आज अपनी जेलर I ye साहब ko को क्या mun हो ye गया commissaire Satnam? sɔrɔ bi? आज पहली Ko बार मैंने kabini देखा Ala ka ne da, उनकी ne ma आंखों में deli k'a अंगारे ye tan. नहीं, आवाज में A वो लोहा नहीं। kumakanw, a yɛrɛ. आज पहली बार उन्होंने हमें इंसान समझा Aa, है ko tiɲɛ na, ko ja maa और ɲuman खुद don koyi. इंसानों की तरह बातें की। K'a y'a bɛɛ kɛ ni adamadenya ye. Ayiwa, dennin dun, a ɲɛma tigɛra. काका। A natɔ ye pɔmu dɔw san. काका। A bɛ k'a ka cɛkɔrɔba in ɲini. जी साहब, वो लड़की Ɛ, ko कहाँ है? muso in dun? जी वो K'a तो taara चली गई। koyi. कहाँ? Ko min? Ko ne m'a dɔn. तुमने उसे जाने Ko क्यों ne ma दिया? f'i k'a kɔlɔsi yan? मैंने कहाँ जाने दिया Ɛ, ko साहब? ne bɛ se ka मैं तो mun kɛ? सिर्फ चाय बनाने के Ne लिए bɛ ka ही te गया था। labɛn. वापस Ah, आया तो yanni वो n ka जा na, चुकी थी। n y'a sɔrɔ a मैं taara. तो अपने आप Ne को ne कोस ne रहा हूँ ne ye कि मैं mun यहाँ kɛ? से गया ही क्यों। A ko i bɛ yafa n ma. तुम्हारा कोई दोष Ɛ, नहीं। e ka jalaki वो foyi अगर de tɛ रहती nin ko भी in तो na. कितने दिन रहती? अपनी बेटियां उम्र Wa भर ale घर पे den नहीं photo de रहती। filɛ. एक न एक दिन चली Muso जाती। in b'a hakili jigin o de la. और फिर उसका तो कोई रिश्ता भी नहीं था, न मुझसे O de k'u ye न nisɔndiya इस jigin घर an ka से। commissaire माँ farikolo जी, la. सामान तैयार है। यहीं रख दो। Nka ko valisiw labɛnna. Good evening sir. Evening. Awa, nin ye Kalu बड़ी ani तैयारी a हो रही kɔrɔkɛ भाभी, कहाँ muso जा in रही ye. मैं नहीं जा रही हूँ, तुम जा रहे हो। K'ayiwa, ne tɛna taa, e de bɛ मुन्नी taa के parce que पास। Munni bɛ école la ये yɔrɔ देखो min na, उसकी an चिट्ठियाँ। bɛ fɛ i ka taa den in lajɛ हर ekɔliso चिट्ठी la. में एक ही सवाल होता Ka taa है, ka école ko मेरे position चाचू lajɛ. मुझसे मिलने कब आ रहे हैं? Sabula u kɛlen don k'a bila मेरा बस école चले min na, तो a मैं bɛ हर हफ्ते waati चला kɛ जाऊँ yen, a उससे bɛ मिलने। mɛn yen, donc a bɛ dɔgɔkunw kɛ yen. लेकिन क्या Donc bɛnkɛ in bɛ fɛ ka taa lajɛ ka मेरे t'i पाँव ɲɛ में d'a चक्कर kan. है। भैया, जाने कब ये तुम्हारे चक्कर खत्म होंगे, जाने कब तुम आराम से मेरे पास रह सकोगे। बहुत जल्दी भाभी, बहुत जल्दी। A kɔni ko kɛ n bɛ wasa ye, kɔrɔkɛ Dunia in se kɔni mujhe tanyana, kuch nka min bɛ na ni hɛrɛ हिसाब ye चुकाना so in kɔnɔ, sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na, bi एक kɔni u बार b'a चुक fɔ गए alhamdulilayi. उसके बाद आराम ही आराम है। Awa, nin ye mun ye? A bɛ ekɔliso in na, a bɛ waati kɛ ka sɔrɔ a ma na so. School छोड़ Nin के y'ale तो मैं जा terimuso रही ye. हूँ। Ɛ, तुम a क्यों रो a ko रही e bɛ हो? kasi, ne y'a तुम dɔn जा ne रही हो bɛna ना? gɛn, ne ka mɔgɔw ma se ka ne ka नहीं ekɔli रो रही sara. हूँ, मत रो। Ne b'a dɔn i b'o kasi de la, kana kasi. जिंदगी के हर Yarɔ, मोड़ पर musokɔrɔba min इंसान के tanyana सामने n'a दो ye रास्ते denni आते हैं, kalifa a denmuso la, एक अच्छाई ayiwa, का, o de don. एक बुराई Ayiwa, का। ale kɔni ma se ka den ka ekɔli sara cogo si la, k'o bɛɛ मैं lajɛlen बुराई gɛlɛya के hali a bɛ रास्ते पे चल ŋanamu रही ŋanamu थी, ni min jama suya मगर ninnu ni माँ fɛn को in, वचन a दिया bɛɛ कि मैं वो lajɛlen रास्ता kun ye छोड़ den दूंगी। ta ye. A ko a ka musokɔrɔba tanyana, इसलिए mother, ale tɛ se ka den ka मैं अपनी बहन ekɔli Reena sara की tugun. फीस तब दे सकती थी, A bɛ laban bɔli de la ekɔli la. अब नहीं दे Jigi सकती। foyi wɛrɛ tɛ yen bilen. अपना दिल छोटा ना करो बेटी, तुम उसके सामने बैठी हो जो गॉड A का ko बेटा kana है i jigilatigɛ. और गॉड उसकी मदद जरूर करता Minnu है bɛ dɛmɛ ɲini masa जो अपनी Ramani fɛ, मदद a caman खुद bɛ करने का a फैसला b'u करता है। jaabi. मुझे Kan'i यकीन है jigilatigɛ. कि तुम्हारे जाने से पहले वो Sababu तुम्हारी caman मदद bɛ के लिए masa Ramani कोई bolo. रहमत का फरिश्ता जरूर भेज देगा। Maa ɲuman k'o tɛ ba dugukolo sanfɛ, ni maa ɲuman banna, ko diɲɛ ko in k'a bɛ dabila. Ayiwa, nin fɛnɛ nan bɛ k'a bɛna a denmuso lajɛ, Good n'o ye morning. kɔrɔkɛ den ye. मुझे अपने गॉड पर पूरा यकीन है, मगर मुझे ये मालूम नहीं था कि वो अपने ऊंचे आसमानी महल में Ayiwa, बैठा हुआ ni ale अपने nana ka बंदों na की den दुआ ka ko lajɛ. इतनी जल्दी सुन लेगा। Ayiwa, min man di den ye, मैं समझा नहीं माँ। den terimusonin min kan ka bɔ मैंने ekɔli la, अभी अभी उसे आवाज दी, ayiwa, nin y'o कहा bɛɛ ɲɛnabɔ फौरन एक रहमत का फरिश्ता ka भेज sɔrɔ दो, ka na se yan. और उसे भेज दिया। फरिश्ता Parce que muso in y'a कहाँ fɔ है muso फरिश्ता? dɔ in ye, a ko a mana मेरे kɛ सामने cogo o खड़ा cogo, है। a kana jigilatigɛ. Nin de ye wari bɛɛ sara k'a sɔrɔ a ma se, a ye wari bɛɛ sara. A ye terimusonin kibaruya mɛn ko a den ni dɔ ka di, a ka ekɔli saralen tɛ, a y'a bɛɛ sara. हे, जिसकी एक मुस्कान पे हम जान लुटा E सकते e हैं ma उसकी nisɔndiya, i आंखों bɛ में आंसू। kasi mun na? वहाँ A ko ne देखिए, bɛ kasi n वो terimuso de भी ye. रो रही है। उसने अपनी स्कूल की Ya, fees ni y'ale नहीं ka दी ना, ekɔli ko nɔgɔyalen इसलिए ye, वो fɛn स्कूल t'a ka छोड़कर mɔgɔw जा रही bolo. है। अगर N'u वो y'a school gɛn, u bɛna छोड़कर चले gɛn. गई तो N'u हम y'ale बहुत gɛn ka bɔ रोएंगे ekɔli la, ne चाचू, bɛ बस बहुत nisɔngoya. बस रोएंगे। बस बस, हम आपको रोने Ayi, नहीं ko i tɛ देंगे। kasi bilen. और हम आपको भी रोने K'ale fɛnɛ tɛ kasi bilen. आपकी स्कूल की फीस दे दी गई Ale है। ka ekɔli saralen अब don. आप मुन्नी को छोड़कर कहीं A नहीं। bɛ tulonkɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. K'o ye tiɲɛ ye, aa, k'o अरे, diyara आप n भी ye. इधर किसी दो बस गुड, चलो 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 चलो। A a ye muso in ye. Ja, o ye nin kɔrɔmuso ye, muso min ye nin fɛn d'ale ma ka jama bɔ a bolo la. मैंने नहीं Kabini a don, u ma ɲɔgɔn ye ni bi tɛ. इन्होंने दी है। Ko nin de y'i ka wari sara, ne ma se k'a sara. आओ रीना। Nin de y'i ka wari sara. आप Ala और y'a हम kɛ फिर bi u मिलेंगे ye और यहाँ ɲɔgɔn ye. मिलेंगे ये मैंने सोचा भी नहीं था। A ko ne kun sigilen don n'a ye आप k'a मेरे mana साथ kɛ वो cogo o cogo, करेंगे an bɛ ɲɔgɔn ye, जो आपने nka n किया kun m'a है dɔn k'a fɔ वो मुझे k'an भी bɛna मालूम ɲɔgɔn नहीं ye था। yan de. मैंने क्या किया है? आपने एक दान दिया है। A kɔni, ne tɛ se ka foyi आपको wɛrɛ k'i मालूम ye हो ni कि वो दान foli आकर tɛ. मेरी झोली में गिरा है, उसे आप वापस लेना नहीं चाहेंगे? जी नहीं। Ayiwa, foli b'a la, maloya dɔɔnin mother bɛ a superior ने la. आपकी सारी कहानी मुझे सुना दी है। आपकी कहानी और मेरी A ko कहानी ayiwa, dɔ y'i मिलती ko भी fɔ है और n नहीं ye, भी। n y'a ɲini k'i dɔn, i हम ka दोनों एक ही रास्ते ɲɛnamaya पे चल रहे ani थे ne ta man jan ɲɔgɔn na, और आपकी i ka जिंदगी में एक tɔɔrɔw ऐसा ani मोड़ ne आया ta जहां man से आप jan वापस ɲɔgɔn मुड़ na, सकती थी। An ka kow bɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ. मैं तो एक ऐसे I मकाम ka पे ko पहुंच गया ninnu हूं m'an tɔɔrɔ, i bɛ जहां मेरी fɛn वापसी caman का kɛ, n कोई y'a रास्ता sɔrɔ नहीं। i seko tɛ. रास्ता तो मेरे लिए भी कोई नहीं था, Ayiwa, a ko ale kɔni लेकिन न jigi जाने de कहां से dɔgɔyara आप आ dɔɔnin. गए मेरी भटकी हुई खोई हुई जिंदगी को बचाने के लिए। Dan tɛ min na, o de ye foli in kɔni ye sanga ni waati bɛɛ, n'o ye denni fitinin ka ekɔli आप sara ye. गौर से देखेंगी तो आपको इसमें भी मेरी खुदगर्जी नजर आएगी। मैंने आपको नहीं, अपने आप को बचाया। A ko diɲɛlatigɛ ye fɛn dɔ ye, मैं तो समझता था कि मेरा सब kana कुछ लुट maa गया है, juguya. लेकिन यहाँ आने के बाद मालूम हुआ कि N'i ma maa juguya, सब n'i y'i कुछ लुट जाने cɛsiri, के बाद a भी ka ca la laɲiniw bɛ yen, कुछ a बाकी bɛ बचा है। sabati. थोड़ी सी इंसानियत, थोड़ी सी अच्छाई। Ale ka ɲɛnamaya bɛ kɛ ten. अच्छा हुआ वो Ale किसी के yɛrɛ काम आ cogoya गई। bɛ ten de. मैं आपसे पहले भी मिल चुकी हूँ, A ko nin y'a siɲɛ लेकिन fɔlɔ आज ye ऐसा लगता है ne ni maa ka ɲɔgɔn ye min जैसे bɛ किसी fɛn fɔ दूसरे n ye, आदमी से मिल रही हूँ। min bɛ n lafiya, min bɛ n na nisɔndiya, min bɛ sira ɲuman yira n na. आज मेरी भी मुलाकात एक ऐसे इंसान से हुई है Ne yɛrɛ fɛ, ne ye maaba ye bi जो मेरे लिए ni o बिल्कुल ye e ye, अनजान, बिल्कुल ni o bɛ se ka बेगाना हो गया ne था। dafa, n'a tigi bɛ se ka kɛ n dafala ye. आज बहुत मुद्दत, बहुत अरसे के बाद मैं अपने आप से मिल रहा हूँ। Ayiwa, fɛn min ye denmisɛnnin ye, o so min n'a ka fɔ nin maa fila kɔni, a ko minnu kɛ bɛ ɲɔgɔn sago ye sa. Ayiwa, ni Kalu nana a denmisɛnnin ka ekɔli sara la, n'a ma ye k'a fɔ Babi, n'o ye kɔrɔkɛ muso ye, o ka laɲini ye f'a ka muso de furu, a ye komi a ye dɔ sɔrɔ yan. Ninnu ko k'olu sɛbɛnnen bɛ ko in na ko LOVE, o bɛ fɛn jumɛn kofɔ? O bɛ diyaɲɛ de kofɔ. जब से तुमको देखा जीते हैं मरते हैं, जब से तुमको देखा जीते हैं मरते हैं, तुम ही कुछ बतलाओ इसको क्या कहते हैं। Ayiwa, a kɔni kɛra wulikɛli duman ye Kalu bolo, n'o ye Kaliya. Ayiwa, a na fisaya Baribiri fɛnɛ ma. दुनिया लगने लगी कोई सपनों की वादी। Fɛn min kɔni ye wasa ye nin waati in na, muso in, a ko k'a y'o sɔrɔ diɲɛlatigɛ kɔnɔna na, पहले न था sabula कभी a ye jigisɛmɛ yɔrɔ sɔrɔ. इतना गुलाबी। दुनिया लगने लगी कोई सपनों की वादी। मौसम पहले न था कभी इतना गुलाबी। आज तो मुझ पे न जाने कैसी है ये बेखुदी। LOVE, waati in na a kɛra wasa ye k'a sababuya kɛ Kalu fɛnɛ a ye muso sɔrɔ n'o ye Paribe. जानम जाते हो उधर कहाँ छोड़ो ये नजारे A ko min ka di muso in ye, ale b'o k'a ye, sabula ni kanu foyi t'o bɔ. दिल में हमारे जानम जाते हो A ko maa min kɛra maa fɛ, i t'a sara sɔrɔ. छोड़ो ये नजारे आओ अपना नजारा Ko maa t'i bonyaba, i t'o sara sɔrɔ. हमारे तुम हो वहाँ भी यहाँ भी ये कैसी जादूगरी An ka nin teriya duman ye, a labanna diyaɲɛ la. Ne ye love L O V E. जीते हैं मरते हैं तुम ही कुछ बतलाओ इसको क्या कहते हैं L O V L O V. तुम मिल गए तो बदल गए दिन जीवन A ko i ka ɲɔgɔn dɔn, a kɛra ne ma lafiya ye, sabula ne ka diɲɛlatigɛ yɛlɛmana i dɔnni ani bi cɛ. अपने चमन से तुम मिल गए तो बदल गए दिन जीवन के Sabula ni sago bɛ min lafiya. ना बाहर कभी अपने चमन से अपने चमन से जो भी चाह वही पाया अपनी यही जिंदगी E ni ne ka diɲɛlatigɛ, a ma jan ɲɔgɔn na. An ka tɔɔrɔw ma jan ɲɔgɔn na, an ka ɲaniw ma jan ɲɔgɔn na, an ka denmisɛnninyaw tɛmɛcogo ma jan ɲɔgɔn na. E ni ne ka kow ye kelen ye, ko minnu ye kelen ye, minnu ka ko ye kelen ye, a ka ca la olu ye ɲɔgɔn taama ɲɔgɔn ye. Jagir Singh ji A ko Jagir Singh don wa? आपका माल पहुंच गया है। K'i bɛ fɛn min nɔfɛ, ko an y'a Very, very bila good. Bilayɔrɔ la. Nin bɛɛ ye Sahani ka dépôt ye. Hali bi Kaliya b'i sɔn munna ale kɔrɔkɛ bolo fila tigɛli ka taa se a ka ɲɛnamaya tiɲɛ ma, n'o ye a ka fatuli ye, a bɛɛ sababuya bɔra Sahani na. Sahani ka dépôt bi yɔrɔ o yɔrɔ, n b'a bɛɛ lajɛlen ci, n b'a bɛɛ lajɛlen kɛ tasuma ye. Ne Kahani, n b'a ɲani fo k'a bolo ban, fo a ka miiri ne kɔrɔkɛ cayara gɛlɛya ni tɔɔrɔ min kɔnɔna na ka dɛsɛ hali furasɔngɔ na, fo nin bɛɛ lajɛlen ka Sahani sɔrɔ, n t'a dabila. N'a bɛ Sahani ɲɛna k'a fɔ ko Kalu ɲinɛna, a ma ɲinɛ, n'o ye Kaliya. Kalia, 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 Kalia. Kalia, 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 Kalia. Hali bi bɛ Sahani ka mobili ta, u b'a ka sanu ta. O sanuko bɛɛ lajɛlen kalifalen bɛ maa min na, o wasalen bɛ yan n'a bɛ ka i yɛrɛ ɲɛnajɛ k'a sababuya kɛ ko a nana ni Sahani ka sanu ye. Kaliya dun taara ka taa sanu in bɛɛ lajɛlen ni ka a daraki sisan ka taa n'a ye. Ko nin ɲɛna. किस अदा से आपने गिलास दांतों में Ayiwa, a उठाया? bɛ ka minfɛnw min, aw wasalen bi, a bɛ ɲɛnajɛ kan. अब एक Ne ka काम baara मेरा भी kɛra कर wa? दीजिए। O उस kama cabin n में nisɔndiyalen, किस रखा है? n ye cadeau dɔ k'i ye. इसमें मैंने आपके लिए एक तोहफा Nka रखा। cadeau in, n y'a bila nin sonin जाइए। kɔnɔ. उठा लीजिए। Taa, i ka taa ta. A fɛn tɛ a kɔnɔ. A fitiri datugura cɛ da la, bɔcogo t'a la. So in farala ɲɔgɔn kan ka cɛ ni kɛnɛ kara la. ये थे जागीर सिंह, Ko Jagir हमारे Singh docks के बेताज बादशाह। ani nin de ka kan. Docks पर माल उतरता था हमारा। A bilala baara min na, a tulonkɛr'o जाता la, था इनका u ye ne ka बाप nafolo ta, Kaliya. u taara n'a ye. Kaliya bɛ k'a sago don ne na. और जो हाल डॉक्स का है, Ne kɛlen don ka aw bɛɛ lajɛlen वही ta. हाल मड Aw ka आइलैंड्स का laɲiniw भी है। bɛɛ lajɛlen kɛlen don a ye, mais ne बाहर ka के मुल्कों laɲiniw से ma सोना kɛ ne ye. चलता हमारे लिए A balila n na. और पहुंच जाता है सीधा कालिया के पास। Kaliya maa kelen, और ये मड आइलैंड वाले o de bɛna ये ka na किनारे aw पे cɛ बैठ ma के मच्छियां da पकड़ते kan हैं ये waati लोग। bɛɛ ka ne ka nafolo tiɲɛ. Mɔgɔ kelen. आज तक ये सब हुआ, ठीक है। अगर फिर कभी Ko हुआ in bɛ cogo min na, bɛɛ fɔ, bɛɛ k'i तो jɔ तुम i लोगों का jɔyɔrɔ भी la. वही हाल होगा जो इस वक्त जागीर सिंह का हुआ। Mais ne kun da mɛn Jagir Singh na. हराम खोरों, मेरी तरफ आके फाड़ फाड़ के मत Yan'a देखो। ka ne lajɛ tan, a bɛ baara de kɛ. सोचो, सोचो कि कालिया को किस तरह जेर किया जाए। A ti miiri k'a fɔ Kaliya वो bɛ ka aw आसमान से mago उतरा sa, हुआ कोई a bɛ ka ne फरिश्ता yɛrɛ नहीं fɛnɛ है। mago sa. Ne b'aw मिट्टी kaw का ye बना ni हुआ a एक kɛlen पुतला, don ne ye. Ni ne mago sara, ne bɛ aw तुम्हारी bila. तरह, मेरी तरह, और A bɛ हर ci an मिट्टी का bɛɛ बना ye. हुआ पुतला A tɛ ci तोड़ा an ne जा kelen सकता ye. है। उसमें कहीं ना कहीं कोई ना कोई कमजोरी होती है। कालिया की Adamaden, कमजोरी n'i तलाश करो। fɛgɛyara dɔrɔn, i jɔyɔrɔ k'a bɛ dɔgɔya. उसकी कमजोरी हमारी ताकत है। मेरी सबसे बड़ी कमजोरी मेरी भाभी है। A ko ayiwa, और sisan तुम इस तरह जाओगी भाभी के पास? n bɛna t'i yira n kɔrɔkɛ muso la, parce que a ko n ka किस muso तरह furu ta जाओगी? ɲini. ये लिबास तो बिल्कुल नहीं चलेगा। Nka tubabufini ninnu, छिपाता कम है, दिखाता ज्यादा। a b'a fɔ ko n ka n'o muso qualité लो ये furu sari dɛ. पहनो। I bɛ ninnu don. Ayiwa, i bɛ ninnu don, an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ n'i kɔnɔ. A kɛra baara ye, muso se dan bɛɛ siri la. A y'a bɛɛ meleke meleke k'a kɛ bɔrɔlankolon ye ka don ten. Tagamacogo gɛlɛyalen don. Ayi, ayiwa, kana bi yan. मैं तैयार हूँ। N pɛrɛla. Cɛ ko k'a bɛ nisɔndiya dɔrɔn, o y'a ye fini don cogo man ɲi k'a ta dugu ma fɔ sanfɛ, yɔrɔ kelen si t'a la i b'a fɔ min ma लुट ko गए। ayi, k'a ayi. बर्बाद हो गए, बेड़ा गर्क हो Aa, गया। k'a kɛra baara ye, n'an taara dɔrɔn n bɛ क्या malo. हुआ? Ɛ, ko mun kɛra? ये साड़ी पहनी आपने? Ɛ, ko sari ti don ta koyi. मालूम होता है कोई हाँ? पगड़ी लपेट ली है चारों A तरफ। ti kɛ tan o. लाइए, मैं बताता हूँ साड़ी कैसे बांधी जाए। Na n k'a ɲɛ yir'i la a bɛ kɛ cogo min na. इससे A lajɛ. कुछ अटकाना पड़ता N'i ye nin bɛɛ lajɛ, i b'o bɛɛ lajɛlen sɔɔri sanfɛ ta. है। कुछ Yan fɛnɛ lajɛ. कुछ A lajɛ dɛ. लटकाना पड़ता Dɔ है। bɛ taa kan na. और कहाँ गया? और कुछ A lajɛ ka ɲɛ han. ऐसे। Ɔ, o y'a sɔrɔ jubu min filɛ i la, o y'a sɔrɔ o b'i la yen. और यूं। I y'a ko ye sa wa? बस बंध गई साड़ी। Hali a bɛɛ filɛ. सिर्फ एक मेहरबानी कीजिएगा, पल्लू कंधे से गिराने के बजाय अ, Bon, min bɛ taa kunlanfan सर fɛ पे n'a ले y'i diya, लीजिएगा। o bɛ se ka hali ɲɛda yɛrɛ sutura. Ɔ, ni maloyaninw bɛ yen, i b'o ni jigin i ɲɛda la. चेहरा I y'a ko cogo ye wa? चांद की तरह बदरी से ढक जाए Ɔ, तो n'i अच्छा y'o है। bila, a ma ban wa? नुमाइश पश्चिम की अदा है, शर्म Wala, i b'i Hindustan का labɛn, कहना। An bɛ taa Babi fɛ और yen. मेरी भाभी को ये सब बहुत पसंद है। Aw nana. भाभी, भाभी वो आ गई। A ko Babi, n ye muso min f'i ye, वही a जिसके nana. बारे में मैंने तुमसे N ye min f'i ye, aa, ko n bɛ fɛ ka furu, a nana. हाँ, आ गई। Ɛ, a filɛ. आ गई। अच्छा, तो यही है वो Ko nin de don जिसकी kɛ. तारीफ सुनते सुनते हमारे कान पक गए। Aa, a ɲɛda kɔni datugulen don sa o. पसंद तो बाद में आएगी, पहले Ayiwa, हम देख तो a लें। ka ɲi, a man ɲi, an m'o de dɔn इसने fɔlɔ. मुंह क्यों ढक रखा है? A ka ɲɛda bɔ n k'a चेहरे पे lajɛ कोई kɛ. दाग वाग है क्या? Ko kuma a ɲɛda cɛ man ɲi wa? Ee k'a filɛ. तुझे सूरज की रोशनी में कुछ दिखाई aa k'a ka ɲi. चांद को क्या देखेगा जो रात में निकलता है? सूरत तो ठीक है Ya ko cɛya kɔni bɛ मगर yen. सीरत का पता बाद में चलता। Aa ko tobiliw ni fɛnw fɛnɛ bɛ yen dɛ, ko muso caman ye ko ka ye ko ayiwa k'o dɔrɔn tɛ furu ye koyi. Ee a ko ko nin kɔni tɛ o, foyi tɛ yen मैं nin tɛ इसकी se min degree na. नहीं पूछ रही हूँ। Ko ne m'e ɲininka, मैं ne तो y'ale de जानना ɲininka. चाहती हूँ E bɛ kuma ale घर place के la काम cogo में di? इसके हाथ चलते हैं या नहीं। A bɛ se tobili ɲuman na wa a खूब tɛ se o चलते हैं la? भाभी, और ऐसी सफाई से कि कुछ पूछो मत। A y'a ko tobili to a तुम ma. चुप रहो, जो कुछ I पूछना ma है मैं kun खुद n bɛ ka पूछ muso de ɲininka, e tɛ. लूंगी। बुरा मत माना बहना, Na yan. आदमी जब सोना खरीदने निकलता N'i है bolonɔ तो nɛnɛ सबसे bi पहले ka उसे a अच्छी cogo तरह परखता lajɛ, है। अब ये i बताओ, ka tobili तुम्हें ko खाना cogoya, बनाना आता है? an kana girin k'an kɛ ba falen kan. अरे दुनिया का ऐसा कौन सा खाना है जो ये बनाना नहीं A जानता? ko tobili tɛ yen nin tɛ se min na. अंग्रेजी Angirezi kan, चीनी का, angilɛw ta, रूसी chinois का, ta, 10 tubabuw किस्म ta, के nimisa pulao bɛɛ la. 20 Ni किस्म ɲɔgɔn की tɛ बिरयानी n'u ta kɔni और tɛ जो o, हमें ni पसंद है ɲɔgɔn वो tɛ तो o. ये कमाल का बनाती है, ऑमलेट। N'i bɛ min fɛ a fɔ. Ɔ ko sɛfan, a ka sɛfan dɔrɔn yira n ko ye sa, sɛfan dɔrɔn. E ye minnu fɔ olu ko tɛ dɛ, a ka sɛfan yira n k'o nɛnɛ. ये रहे अंडे, frying pan, घी। Ɔ ko pɔli बताओ, filɛ, omelette कितनी देर tulu में b'a बनाओगे? kɔnɔ, sɛfanw filɛ, n bɛ n sigi k'i lajɛ, a dilan n k'a min, a dun. दो दो मिनट में। Ɔ nin bɛ k'a ɲɛfɔ a ye. Muso yɛrɛ t'a dɔn hali sɛfan bɛ ci cogo min na. A t'a dɔn a bɛ ci cogo min na. A y'o ta k'o lajɛ sa, a y'a dɔn muso ɲɛ t'a la. Sɛfan in kɔni b'a bolo, a bɛ k'o jateminɛ. N kan ka mun kɛ? A ye cɛ filɛ. Ɔn awɔ, min b'i bolo, i b'o ɲɔgɔnna ta k'o kɛ ka dɔ in bugɔ bugɔ a kunkolonin na. Ɛ muso m'o faamu koyi. A ye bere ta. K'o tɛ. Kana kɛ, kana kɛ. A ɲɔgɔnna fila. Awɔ, a fila, awɔ, fila, awɔ. Aa ko n y'a faamu. Ahan. O ye muru de ye. Ko n k'a tigɛ. N b'a tigɛ sisan. Aa muso kun birilen k'o tɛ. A y'i yɛlɛma, a ye cɛ filɛ. Cɛ y'i bolo ci a ten na k'a kɛra baara ye, a kɛra muso ɲɛna k'a bɛ ci ten de la. A cira. Aa अरे e ko ne mun ye? ये क्या किया तुमने? E k'a kɛra cogo di? A kɛra malo ye. A kɛra malo ye. Muso kasira. A fɔ nin furu in na bɔ. Ɛɛ nin ma se kasira sa. भाभी Muso min tɛ se hali ये आज बेचारी sɛfan बहुत yirali घबराई la. हुई, इसलिए भूल N'anw हो ka गई होगी। zamɛ ko dir'o ma dun. आहिस्ते आहिस्ते सीख जाएगी, बस इतना बता दो कि Ɛɛ ko min पास ka हो गई या fail? examen a passera wa a ma passe, a bɛ furu wa a tɛ furu de. K'a passera. हो गई भाभी, Aa ko अरे ɲɛna पास हो kasi गई, banna. पास हो गई, Ko पास i bɛ se ko bɛɛ la. Kasi dabila i ka ɲi. Ayiwa komisɛri nana, a bɛ fɛ ka taa fleur san. A bɛnna n'a ye fleur feerela in bɛ ka अरे भाई datugu क्या koyi. बात है, आज आप इतनी जल्दी दुकान E बंद k'a कर kɛra रहे cogo di? A हैं? bɛ ka हम तो magasin फूल लेने के datugu लिए आए joona थे। bi dɛ. Ne bɛna fleur san. साहब फूल तो नाम का भी Ee नहीं ko बचा। fleur एक tɛ yen ग्राहक आया bilen था, सारी koyi. Ko दुकान ko खरीद cɛ के ले kelen गया। y'a bɛɛ san. ऐसा कौन सा शौकीन पैदा Ee हो ko गया है jɔnni bɛ ka Mumbai fleur शहर में? bɛɛ san tan ni n taara एक yɔrɔ ही o तो yɔrɔ. शौकीन है Ko cɛ साहब, kelen pe Kaliya. k'a tɔgɔ Kaliya. एक गुलदस्ता बना दीजिए Aa ko बढ़िया सा। wala ko yan ka गुलदस्ता fleur san yɔrɔ फूलों ko का mago बनता bɛ है fleur साहब, और फूल cɛɲuman अपने dɔ la. पास Ee ko है fleur नहीं। ɲɛnama tɛ yen लेकिन bilen. ये सब फूल Ee ko और वो fleur बाहर minnu bɛ yen o truck taara भरा पड़ा है min? फूलों से। ये सब फूल Ee है ko तो cɛ dɔ साहब, bɛ ka yaala ka लेकिन जा fleur रहे bɛɛ हैं san. Kaliya K'a साहब के tɔgɔ यहाँ। Kaliya साहब. ये साहब कोई नया नया आया है बम्बई में। Ko नए तो Kaliya आप मालूम साहब हो ne रहे हैं t'o साहब, dɔn. जो कालिया Aa साहब ko को ko नहीं nin ye जानते। maaba de koyi. Kaliya साहब का नाम आज Ko बच्चे bɛɛ बच्चे b'a की dɔn जुबान wa पर है। nafolotigi don, ठीक है, fɛntigi don. जरूर पहुंच जाएंगे। Ayiwa a nana Would you fleur give me feere yɔrɔ wɛrɛ address la. please? Yes, A y'a sɔrɔ o bɛ E10, telefɔni na. Ben Nevis, A yɛrɛ bɛ jateminɛw la. A kɔni ye Gordon Road. fleur dɔw sɔrɔ yan sa o. Okay, जरूर पहुंच जाएंगे। A ko k'a bɛɛ bɛ taa sisan. Can I help you sir? A ko n bɛ se k'i dɛmɛ yan. आप चाहें भी तो मेरी मदद नहीं कर सकती। Ya ko घर से aa ko निकला ne था bɛ एक fɛ k'i छोटा सा ɲininka. गुलदस्ता खरीदने, A ye komi i ka लेकिन fleur लगता है ninnu शहर bɛɛ के sanni don सारे parce फूल que a बिक चुके sɛbɛnnen b'a kan और उन सबका k'a खरीदार bɛɛ एक kan ही ka है, taa di. Kaliya. Ko Kaliya tɔgɔ dɔ जी y'a हाँ, san k'o ye आप tiɲɛ जानते ye. हैं उन्हें? Olu de ye n wele fleur bɛɛ kan नहीं ka taa yen. जानता तो नहीं, लेकिन Ko ne t'a जानना dɔn जरूर Kaliya in ye चाहूंगा jɔnni ye. ये कालिया कौन है। Ne bɛ dugu maaba bɛɛ dɔn. Kaliya जुर्म का Ayiwa बादशाह nin है, y'ale जिस fɛnɛ तरह ka ये mɔgɔ ye. शतरंज का बादशाह Ni है। ko ko Kaliya yan शतरंज में प्यादे मारे जाते ko maa caman b'a घोड़े dɔn. मारे जाते Dɔw b'a fɔ maa हाथी jugu don, मारे dɔw जाते yɛrɛ ko ko maa ɲuman don. मगर बादशाह Parce que bɛɛ n'i ka maa de don. Sir, एक कालिया मेरी जेल में आया A ko bon, cɛ dɔ kɔni सोचता delila हूँ ka कहीं kaso ये kɛ ne Kaliya fɛ वही yen. तो नहीं। Ma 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 ŋaɲakilenba फिर kun bɛ ख्याल yen आता ko है Kaliya, mais est ce कि que o वो Kaliya kelen प्यादा ye nin ye wa? इतनी O देर kɔni ye में vagabond बादशाह ye, o bɛ sɔn ko bɛɛ ma, o tɛ siran foyi तो ɲɛ. खुद ही चलकर देख लीजिए। Ɛ, k'o tɛ ko gɛlɛn ye o. Kaliya आज पार्टी दे रहा है और उसकी जरूरत Ko देखिए a तो ka उसने soirée मुझे kan भी ka card kɛ, भेजा है a ye invitation और ci ne लिखा ma. है कि अकेले Ɛ, मत k'an tɛ taa आइएगा, ɲɔgɔn अपने fɛ, साथ kelenna पूरी taali man di पलटन ne ye. लेकर आइए। Kaliya in mana kɛ maa min ye, i tɛna dɔn. A ye muso in maminɛ. Nin y'a ka fiancé su ye. Babi sɔnna ko muso pasera, k'a bɛ se a bɛɛ la. Ayiwa, commissaire nana, a n'a ka chef nana ɲɔgɔn fɛ. वो रहा A ko Kaliya Kaliya filɛ, जिससे आप मिलना चाहते थे। I bɛ fɛ ka min ye sini siman fila la, a bɛ k'a teriw fo. देख भी लिया Ee, और पहचान a भी ko लिया। ɲɛ b'a la wa, n y'a dɔn. उसने जेल की कोठरी से इस महल तक का nin ye फासला kaso kɛ ne बहुत fɛ जल्दी yen, तय कर लिया है। nin ye karakiba ye. मैंने कुछ और भी देखा है एसपी साहब, जो शायद आपने नहीं देखा। K'a bɛ se k'i आज ka की lafili, दुनिया sinon में n'a yɛrɛ ye ɲɛ, a man ka fili जुर्म ma. कितना कामयाब है और कानून कितना Waatiw बेबस। tɛmɛna, hali n'a sɔrɔ a ye fanga sɔrɔ, ah, a ɲɛ dara a kan yɔrɔ jan. जेलर साहब, Aa, a ko ko kaso मैं ɲɛmaa, आपको बुलाना भूल गया। ko n ɲinɛna k'i लेकिन अच्छा हुआ आप आ invité, गए। nka i nana, a diyara कभी n मैं ye. आपका मेहमान था, आज आप मेरे मेहमान। Ni n kun hakili y'a ye, n kun bɛ carte d'invitation ci ma. Whisky. Thank you. A k'o diyara n ye. Jailer साहब, आपको अफसोस तो N जरूर wasara. होगा, मैं आपके यहाँ ज्यादा दिन न रह सका। A ko bon, n और y'a आप dɔn मेरी i ka वो खातिर न कर welelibaliya सके जो ne आप fɛ, a करना b'i चाहते थे। tɔɔrɔ, nka i b'a faamu, sabula i इसके ye maa मौके और भी faamuyalen ye. मिलेंगे, लेकिन इस वक्त तो हम उससे मिलना चाहते हैं जिसके लिए आप सारे शहर के फूल खरीद A लाए ko हैं और ayiwa, n हम y'a ɲini siɲɛ caman एक फूल न walasa n ka खरीद se सके k'i किसी ye, nka n ma se k'i Thank ye, you very nka n ye much. fulɔriw fana ɲini. Muso in fana hakili y'a ye, parce que ni cɛkɔrɔba in delila k'ale banabaatɔ ta ka taa so, yan'a ka cɛkɔrɔba kɔnɔ k'o fɔ, ale jailer bolila. साहब, ये शालिनी है A ko nin ye जिससे Salimi मेरी ye, शादी होने वाली है। n bɛ मैं fɛ k'ale इनसे de पहले भी furu. मिल चुका हूँ, तब ये होश में नहीं थी। A ko ne bɛ उसके muso in बाद आज dɔn, n'a ye मुलाकात ɲɔgɔn हुई ye, है, nka dɔɔnin लेकिन kama मालूम होता है a ko n'a hakili कि tɛ ये ɲɔgɔn fɛ होश में अब kosɛbɛ, भी नहीं। nka an ma ɲɔgɔn ye o kɔfɛ ka fɛn fɔ ɲɔgɔn ye. होश में तो आप नहीं है जेलर साहब, वरना ऐसे मौके पर ऐसी बात न A ko करते। ayiwa, muso in kun tununnen don, काश nka मैं e कह kɔni सकता बेटी tununnen tɛ, i ni hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ. कि जब तक दुनिया में चांद और सूरज हैं, A ko ne bɛ dugawu k'a ye, तुम्हारी मांग में सुहाग के सितारे a जगमगाते ka रहें। furu in ka kɛ si ye. लेकिन क्या करूं, A ka मैं वो mɛn देख ɲɔgɔn सकता bolo, हूं जो a ka ये to नहीं ɲɔgɔn देख bolo, सकती, जो तुम भी नहीं देख सकते। a ka ɲɔgɔn bilasira. लोग जब कामयाबी के घोड़े पर सवार सोने की बनी हुई सड़क पर दौड़ते Nka n kɔni हैं b'a dɔn, i k'i तो वो ये jija, भूल जाते हैं कि ये सड़क i delila ka taa jail yɔrɔ min की na, काल कोठरी में खत्म n'o ye होती kaso है juguw ye, i kana se yen bilen. या फांसी के तख्ते पर। Sinon a bɛ kɛ तो एक malo बात हमारी ni भी सुन लीजिए ko jailer साहब, caman ye. क्या नजा की A k'o तकलीफों में fɔcogo मजा ɲɛna. जब मौत न आए जवानी में, क्या लुत्फ जनाजा A उठने ko का ne dan b'a la हर गाम पे जब मातम न k'a हो। fɔ maa min tɛ siran, maa min tɛ jɔrɔ, o tɛ siran saya ɲɛ. Ayi, n tɛ to ni la, a bɛɛ ka kan o ye. O kɛra nisɔndiyaba ye k'a fɔ anw bɛna kɛ ɲɔgɔn cɛ ni ɲɔgɔn muso ye. O fiançailles don, ka maaw invité, ka dɔnkili dumanw da. अपने दुनिया को दिखा देंगे, Ka dugawu kɛ हम ɲɔgɔn ye o मौत dɔnkili को duman kɔnɔna na. जीने के अंदाज सिखा देंगे। तुम साथ हो जब अपने दुनिया को दिखा देंगे, O dugawu हम belebeleba, मौत को जीने के a b'o ta k'o di muso in ma. अंदाज सिखा देंगे। अंधेरों के गहरे हैं बहुत साए, अरे माना के अंधेरों के गहरे हैं बहुत साए, पर गम है यहाँ किसको आती है। Ayiwa, ale kɔni y'a faamu k'a fɔ furu fanba ko a bɛ muso in bolo, k'u ka furu in minɛ ni barika ye. N'o kɛra, wele bɛ sabati, dɔn bɛ sabati, denmisɛnw bɛ barika. Komisɛri in b'a filɛ, a yɛrɛ bɛ komisɛri in filɛ, sabula kasoko kuma in a ma diya ye cogo si la. Dabi wasara parce que bi ye donba de y'ale bolo. हम तो हैं दिल वाले, Kaliya yɛrɛ nisɔndiyara. नहीं मरते, अरे हम तो हैं दिल। A ko jeliki maa min fɛ i bɛ dɔ k'i yɛrɛ ye, ale ye cɛ gɛlɛn ye, ale dusukun ka gɛlɛn, dusukun min bɛ ale la ko ale faga man di, dusukun min bɛ ale la ko maa jugu ka bugu tɛ se ka ale kɛlɛ, k'ale n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ. Nin bɛɛ ye komisɛri ninnu ye kumaw ye, n'o ye kasoden ɲɛmaa ye. तुम साथ हो जब अपने दुनिया को दिखा देंगे। Minnu ye dugawu kɛ fɛnɛ ko ka furu kɛ ji ye, ko ka dugawu in minɛ. है अहले जहां तुमको नफरत की है बीमारी, है अहले जहां तुमको नफरत की है बीमारी। Kaliya ko ale dabali banna. A ko banajugu dɔ bɛ maaw la sisan, ale ma se k'a faamu ni o ye juguya kisɛ bilen ye. A ko juguya in bɔra min? से हर आग बुझा देंगे, तुम साथ हो जब अपने दुनिया को दिखा देंगे, हम मौत को जीने के अंदाज सिखा देंगे। तुम साथ हो जब अपने दुनिया को Anw bɛ se k'a fɔ ko fiançailles diyara, jama nisɔndiyara, bɛɛ wasara. तुम साथ हो जब अपने दुनिया को दिखा देंगे, हम मौत को जीने के अंदाज सिखा देंगे, अंदाज सिखा देंगे, अंदाज सिखा देंगे। A yɔrɔ ɲɛna, ɲininkali ninnu bɛɛ ɲɛna. Ayiwa, Babi, n'o ye kɔrɔkɛ muso in ye, आप a balila ka यहाँ? izinitigi in ye. मैं आया तो था कालिया से मिलने, Ko ne nana Kaliya nɔfɛ. मगर लगता है वो घर पे नहीं। Muso in y'ale dɔn k'a fɔ ne cɛ tun bɛ baara kɛ nin fɛ. काम से। चलिए, कालिया ना मिला ना सही, A ko k'ale tun bɛ Kaliya de आपसे तो kɔ, मुलाकात हो गई। nka n'ale tɛ yan ka ban, n bɛ se पहले k'a जब fɔ मैं e आपसे ye. मिला था तो क्या हालत थी आपकी और आज क्या ठाठ है आपके। Ayiwa, ale kɔni ɲɛ b'a la आप sa, लोग भी कहाँ से कहाँ पहुँच गए। a y'a dɔn k'a fɔ हम don जहाँ ka भी nɔgɔ पहुंचे हैं, Kaliya ma, a ɲɛ bɛ min na. आपकी मेहरबानी से नहीं, कल्लू की मेहनत से पहुंचे। गलत। A ko anw bɛ gɛlɛya fɛn na, e nɔ don. मेहनत से इंसान सिर्फ झोपड़ियां बना सकता है, ऐसे आलिशान महल A ko नहीं ayiwa, खड़ा ne कर bɛ fɛn dɔ fɔ e ye, e सकता। मैं tɛ इसलिए min जानता dɔn. हूँ क्योंकि मैं खुद एक ऐसे Kaliya महल bɛ ka में रहता हूँ। balo ne la. दौलत का पेड़ जब भी A ye उगता fɛn है fɛn sɔrɔ, a bɛ k'a bɔ ne kun. पाप की A ye जमीन में ही nafolo उगता nafolo है। sɔrɔ, a bɛɛ lajɛlen fɛn haramuyalenw ye, मेरा parce देवर que o मेरे घर suyana में ne de पाप की kun. कमाई नहीं ला सकता। लगता है देवर भाभी को झूठी कहानियां सुनाता A ko रहता है mɛ min bɛ fɔ o ye, o और ye भाभी nkalon de ye मानती o. रहती। Nkalon de fɔ n जाता bɛ तो ye था o. Jail में सजा भुगतने के लिए। Ɛɛ, an taara tunga और fɛ, an आपसे ye nin कहता sɔrɔ, था a y'i to kaso la k'o Europe bɛɛ जा fɔ रहा e ye हूँ, o. America जा रहा हूँ। Ɛ, n taara Amérique dɛ, n taara अगर मेरी nin बातों nin पे bɛ taa आपको min, भरोसा nin bɛ नहीं sonyɛli de la. तो Marifaw किसी भी b'a jail bolo, या a bɛ किसी भी maaw थाने में fa, जाके पूछ polisi लीजिए, bɛɛ b'a dɔn, dugu bɛɛ b'a वहां dɔn. के रजिस्टरों में उसकी जिंदगी Ɔ, की o पूरी haramufɛn धर्मकथा minnu लिखी bɛ yen, n'olu bɛ ka don so kɔnɔ, e n'i den fana bɛ ka balo o la, k'e b'i jigi da Ala kan sini. Ɛ, muso y'a ka valise ta. कहाँ जा रही हो भाभी? Ɛ, k'e bɛ taa min? भाभी जा कहाँ रही हो? Ɛ, mun kɛra? कहीं भी, मैं अब इस घर में नहीं रह सकती। E, ko ne tɛ se ka to e ka so kɔnɔ. क्या हुआ? क्या है किया? Ɛ, क्या mun na? तुमने तो वो किया है भैया Ɛ, i ma जो tiɲɛ fɔ n बेगानों ye. ने भी नहीं किया। उन्होंने तो सिर्फ I ye हाथ काटे nkalon थे मेरे dama पति dama के। de fɔ n ye तुमने तो दिल पे ही k'olu छुरी bɛ चला laban दी। tiɲɛ de la. तुमने कहने के लिए छोड़ा ही क्या है? A, i bɛ n lajɔ, ne bɛ taa. मेरी जिंदगी का उजाला तो चला ही गया उनके साथ। Ne wasara ka nisɔndiya ko ko लेकिन bɛɛ bɛ ka तुम्हारे kɛ tiɲɛ विश्वास ka का ja, a दिया bɛɛ ye ɛ, a फिर भी bɛɛ a जलता si रहा। tɛ tiɲɛ ye. आज वो भी बुझ गया। Ka ne balo haramu na. मैं तुम्हारे भैया को राम समझती थी I kɔrɔkɛ y'a ka और तुम्हें ɲɛnamaya kɛ, लक्ष्मण। a ye fantanya मुझे क्या kusaya ni मालूम था haramufɛn ye. कि Ne मेरा ma Lakshman foyi कब bila का n kɔnɔ Ravan min ye बन चुका baasi है। ye. भाभी, मुझे Ne जाने y'a दो। sɔrɔ e tɛ maa ye, तुम्हें e ka तुम्हारे jugu सोने की bagan ye. लंका Kana मुबारक। maga n na, kana n lajɔ, ne bɛ taa. भाभी कौन आया था? Ɛ, ko भाभी, jɔnni fɔra ne kɔ so yan? भाभी कौन आया था यहाँ जो तुम्हें N b'i झूठी ɲininka, कहानी सुना jɔnni गया? fɔra ne kɔ so yan? वो कहानी झूठी है तो खाओ मेरी कसम और बताओ A, सच क्या है। ɛ ɛ ɛ, i तो bɛ ये se k'i सारी kale दौलत k'i bɛ तुमने tiɲɛ पाप fɔ से yan? नहीं, Tiɲɛ tɛ tɛmɛ nin kan मेहनत o. से कमाई है। E ye wari sɔrɔ cogo di? E ye baara jumɛn kɛ n'i ye wari sɔrɔ? Ni kojugu ni maa fagalaw tɛ, maafaw tɛ. मेहनत से आदमी सिर्फ झोपड़े बना सकता है भाभी, ऐसे शानदार A महल ko नहीं k'a खड़ा कर ka ɲi सकता। ten, kana बस करो kana भैया nkalon बस। fara nkalon kan. तुम अपने भैया की भाषा भी भूल गए हो, उनके खूनियों की I ma भाषा k'i बोलने kɔrɔkɛ ye. लगे हो। अब मैं इस नर्क में एक मिनट और नहीं रुक सकती। A ko k'an ये ka fɛn dɔ नर्क है fɔ तो वो ɲɔgɔn ye. स्वर्ग था क्या जिसे हम छोड़कर यहाँ चले आए? जहाँ Bi एक sera. बड़ी मशीन की मरम्मत के चंद Sinon रुपए बचाने mansin के kɔrɔw लिए ye fiɲɛ bila ne kɔrɔkɛ la, a y'a दो ni di मजबूत anw ye हाथ yan, ka jɛ a और bolo एक fila जवान kɔ जिंदगी anw ye बीच में yan. ही काटे जा सकते हैं। Hali wari जहाँ fitinin min 500 bɛ ta k'a रुपए don fura la k'a furakɛ, एक a शाम ma के sɔrɔ चंद anw लम्हों bolo को nin so हसीन kɔnɔ a बनाने के लिए don. खर्च किए जा सकते हैं, मगर एक जान, एक An ye खानदान को bɛɛ बचाने wele, के लिए hali a पिलाई हुई don n'anw झोली में ye नहीं डाले जा fiɲɛta सकते। sɔrɔ, an b'a kɛ k'an b'a don fura la. पाप मेरे खून में Nka नहीं है o ma ne भाभी, bila kolankolon la. Ne bɛ fɛn और fɛn ना ही la मेरी bi, माँ के दूध में था। a bɛɛ sɔrɔla o sira in fɛ. पाप का जहर तो जुर्म की सुइयां चुबो Ne चुबो b'a कर dɔn मेरी k'a fɔ रगों n bɛ में sira भरा गया min है। kan, o sira jugu tɛ i b'a fɔ i और b'a जब miiri तक ये k'a kɛ सारा min ye. जहर मैं अपने दुश्मनों के मुंह पे नहीं थूक देता, मैं तो सोच भी नहीं सकता कि Ne b'a पुण्य dɔn क्या है ɲuman और ye min पाप ye, क्या है। juguman ye min ye. तुम नहीं सोच सकते, मैं सोच Ko सकती ne हूँ, kɔni bɛ taa dɔrɔn, ne इसलिए tɛ मैं to जा yan. रही हूँ। A ko k'i tɛ se ka अभी bɔ so तुमने in घर kɔnɔ के yan. बाहर कदम रखा तो समझ लो मेरी लाश देखोगी। A ko ma i कि bɛna तुमने mun de कैसी kɛ? सौगंध डाल दी। I b'i yɛrɛ मैं faga घर parce के que ne बाहर bɛna नहीं taa. जा सकती, Munna n tɛ घर taa? के अंदर रह नहीं Ni सकती n kɔni tɛ तुम जैसे haramu fɛ. पापी के साथ। पापी पाप के A रास्ते ko से ko पलट kana जाए taa तो भी k'an नहीं। to. समझ लो भाभी, Sira kelen पापी min bɛ ne पाप के bolo o रास्ते ye, से पलट i गया। tɛ ne kɔrɔkɛ muso ye, i ye ne ba de ye, ne आज jigi के de बाद ye वो e ye. नहीं होगा जो अब तक होता रहा है। N tɛ se ka kɛ foyi ye n'e tɛ. Ko n अब b'i तो मुझे deli. छोड़कर नहीं जाओगे ना भाभी? कालिया A को ko ne bɛ छोड़कर saya कहीं kɔrɔ भी dɔn ni जा e सकती थी, bilali ye ka taa. लेकिन अपने कल्लू को Ni ne ye to yen, छोड़कर n bɛ taa min? जाऊंगी भी तो कहाँ जाऊंगी? Ayiwa, nin ye Sahani yes. Kaliya wele. शानी सेठ। Ko Kaliya. कौन कालिया? A ko Kaliya don. हाँ, A ko ne bɛ fɛ an ka मैं ɲɔgɔn ye. तुमसे मिलना चाहता Adjoint y'i dogo dugu ma ka telefɔni ta. हूँ। और कहाँ? जब और जहाँ तुम चाहते A हो ko ne bɛ Kalia. waati o waati fɛ an bɛ ɲɔgɔn ye. इस वक्त 10 A ko बजे yanni miniti 10 ɲɔgɔnna cɛ, ne bɛ fɛ an ka ɲɔgɔn ye. मड आइलैंड के A ko टूटे हुए egilisi गिरजे के donda la सामने 11 heures 11 बजे pile मिल an ka सकते हो। ɲɔgɔn sɔrɔ yen. क्यों नहीं? पहले Nka तुम आ गए, n bɛ fɛ i ka na joona. लेकिन अपनी गाड़ी की हेडलाइट्स ऑन रखोगे। N'i nana, ठीक है। i b'i ka mobili fari mɛnɛnen to. N bɛ na, n b'i dɔn ka bɔ tɔw la. Bon, Kaliya ka telefɔni bila kan, a y'o mɛn, a sɔmina ko telefɔni wɛrɛ bila la, donc a y'a dɔn k'a fɔ ale tun bɛ ka lamɛn. A ko araba, Rawat, i bɛ n ka mobili labɛn. मेरी गाड़ी निकालो। अभी लाता हूँ शानी सेठ। Nka bi, लेकिन आज e tɛ ne ka mobili boli ne ye गाड़ी dɛ. तुम नहीं चलाओगे, हम खुद चलाएंगे। Ne kelen de bɛ taa क्योंकि bi. जहां हमें आज N जाना है, kelen. अकेले जाना है। Ne ni maa tɛ taa ɲɔgɔn fɛ bi ci in na. Sɛfu in dusukasi min b'a la, sɛfu in ka pilasi nege min bɛ nin kamalen in na bi. Kaliya fɛnɛ dusu tiɲɛnen ko Sahani k'a nana ale kɔfɛ ka na ale ni Babi bila ɲɔgɔn na, n'o ye kɔrɔkɛ muso in ye, ni Babi n'o ye o ye komi ale fa bi, o ye komi ale ba, a bɛ fɛn fɛn kɛ a b'a bɛɛ lajɛlen kɛ Babi ni den in de ye. N'a ma ye maa maa b'ale n'o bila ɲɔgɔn na, ale y'a sɔrɔ o ni fɛn min ka kan o ye fagali de ye, ale kɔni y'a wele o de la. आज मैं तुम्हारे A ko bi साथ वही Sahani, कर रहा हूँ शानी सेठ ne mɛnnen तुमने nɔfɛ ten Ravani sa, सेठ के साथ किया था। nka i bɛ diɲɛ bila ये bi. दुनिया का दस्तूर है। I ko i kelen de यहाँ bɛ न taa कुर्सी bi, दी जाती n bɛ है bɔmu don a न ली kɔnɔ, जाती है, mɔbili kɔnɔ सिर्फ छीनी miniti जाती damadɔ है। dɔrɔn. Ah, a ye marifa jɔ. Ɛ, ko nin ye mun ये क्या? ye? E m'a fɔ ne tɛ taa आप nɔfɛ मुझे bi नहीं yan? ले जा रहे हैं शानी सेठ। Ɔ, n bɛ marifa in d'i ma, o k'i शायद इस kɔlɔsi ne साथी की pilasi जरूरत la. पड़ गई। A ko a ɲɛna. I Very ye tiɲɛ good. fɔ dɛ. I like that. Ɛ, marifanin tɛ se तुम्हारी ka kɛ हरकत e देखकर हमारा ye. इरादा बदल गया है। Ne bɛ Ala minɛ अब sa तुम kɛ e bɛ taa ne और तुम्हारा an ka taa साथी ɲɔgɔn fɛ. दोनों मेरे साथ जाएंगे। Don mɔbili kɔnɔ an ka taa. Come. An fila bɛɛ ka taa. Ne de Drive kun ko my e tɛ car. taa, an ka taa. Cɛ kɔnɔ mun na? Sabula bɔmu bɛ mɔbili kɔnɔ. Come on, Ko n I don't teriya have don time, don an ka boy. taa don. U ye sira ta, u bɛ taa. A jɔrɔlen don, a bɛ mɔnturu lajɛ, a bɛ wɔsi. A ko yɛrɛ a kɛra cogo di? क्या बात है रावत, तुम बार बार घड़ी क्यों देखते I हो? bɛ ka mɔnturu ji. lajɛ dɛ. Driver की नजर सड़क पर रहनी Ko चाहिए। sofɛri bɛ sira kelen de lajɛ ka na ko caman kɛ. A ko ne ka mɔbili kɔni a मैं ये भी देख रहा हूँ कि climatisé गाड़ी air don, condition e है और kɔni bɛ ka wɔsi dɔrɔn, mun तुम्हारे bɛ yen? पसीने छूट रहे हैं। Tiɲɛ fɔ n ye. बात A क्या ko है foyi Rawat? foyi नहीं foyi de tɛ. कोई बात नहीं। Ko mɔbili in na jɔ dɛ, Rawat, mɔbili in na jɔ. गाड़ी रोको। I ka kapo kɔrɔ bonnet खोलो रावत। n sigalen don. Quick. A kɛra malo ye. Bɔmu yɛrɛ cili tɔ man jan. तुम हमें E b'a मारना ɲini चाहते k'i थे bɛ ne पर faga. खुदा I kun kan तो ka कोई miiri नई fɔlɔ चाल yanni i सोची k'a fɔ i होती। b'o kɛ ne na. जो खेल तुमने खेला है, Ne kɛra i ka ɲɛmaa ye. इस खेल के तो हम पुराने उस्ताद हैं। Ayiwa, Kaliya fana bɛ ka na di rendez-vous la, ani Sahani kan ka ɲɔgɔn ye. A ko a ma n'i sera ɲɛ, i b'i ka mɔbili fari mɛnɛlen to, n b'a dɔn k'e de b'a kɔnɔ. A ko Sahani, Shani सेठ, मेरे और अपने दरमियान a ko एक fɛn खून min की bɛ e लकीर ni ne ni खींची थी ɲɔgɔn cɛ, a bɛ sɔn ka nɔgɔya bi. जो या तो तुम्हारी मौत पे Bi खत्म kɔni होती थी या ne bɛ मेरी to a मौत पे ko la ou bien e bɛ to a la. खत्म। आज मैं तुम्हें N ये nana बताने ci आया f'i हूँ ye कि मैंने वो खून की लकीर को खुद मिटा दिया। k'a fɔ kuru min b'an ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ wuli bi an bɛ तुम्हारी ɲɔgɔn मौत ye. की घड़ी तो बहुत नजदीक आ चुकी थी। दुआएं दोस्त हाथ को जिसने घड़ी की Yani सुई e को ka ko पीछे मोड़ दिया। a kuma मगर bɛ ये मत ban bi. समझना कि मैं तुमसे हार गया हूं। आज मैं तुम्हारे सामने हथियार डाल नहीं Bi रहा हूं, n bɛna min k'i la, n b'a dɔn. फेंक रहा हूं। Nka ko मगर dɔw de Soni tɛmɛna सेठ, e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ. डरना उस दिन से E ye anw ka so ci. जिस दिन तुम मुझे हथियार उठाने के लिए मजबूर करोगे। O kɔnɔna na, ale ɲɛ ye mɔbili kɔnɔna ye, a ɲɛ tɛ Sahani na. Ɛɛ, Sahani ye cɛ in fa, a ka arrivé min bɛ fɛ k'a janfa, k'o sigi ka sɔrɔ ka polisiw wele. A Kalu, a na kɛ ko ye. अदालत A ko ayiwa, खून an की bɛ सारी tribunal कहानी la. सुन चुकी है और दोनों तरफ की शहादत। Fagali kɛnɛ don. मुलजिम ने खुद मेरा काम बहुत Ayiwa, आसान कर दिया है। maa min bɛ yen, a tɔgɔ Kaliya, मकतूल की लाश मिली k'a ye तो maa कहां fa. मिली? A sigilen bɛ कातिल yan. के बाजुओं में। Muru in de ye fagali चाकू kɛ. पे जो निशान थे Fagalikɛla in bolonɔ bɛ वो muru किसके kan. थे? A jɔlen bɛ मुलजिम yan. की उंगलियों के। Fini minnu खून kun के b'a la, धब्बे मिले तो कहां मिले? o finiw filɛ. मुलजिम के कपड़ों पे। इन कपड़ों Ninnu को bɛɛ देखने के lajɛlen ye बाद preuve इसमें ye. शक नहीं रह जाता A tɛ se k'an kan sɔsɔ कि इस k'a पेशावर fɔ मुजरिम ko ने nin ye सचमुच खून की होली maafala खेली है। jugu de ye. और मुझे अदालत को यह बताने A ma की se ne कोई k'a fɔ जरूरत नहीं कि ऐसा ko खूनी किस maafala ni सजा hakɛ का min ka हकदार kan होता है। tribunal kɔnɔ. Min tun bɛ ne fɛ k'a fɔ fɔlɔ, o de ye nin ye. ऐसा खूनी मौत की सजा Ayiwa, का हकदार ko होता है, ko bɛɛ n'a kunnama लेकिन don. जुर्म साबित होना चाहिए। Nin ye Kalu ka avocat talen ye. Milord, हमारे देश का कानून और इंसाफ A ko ko दोनों bɛɛ इस lajɛlen बुनियाद ye पर खड़े हैं jateminɛw ye, an कि bɛɛ ye कटहरे में खड़ा kodɔnnaw हुआ ye, मुलजिम उस वक्त तक मुजरिम नहीं k'a fɔ माना nin जा jɔlen सकता bɛ yan bi k'a ye maa fa, जब तक जुर्म yanni साबित kow नहीं ka कर dɔn, दिया। jatew ka minɛ. मेरे काबिल दोस्त ने जो गवाह पेश किए हैं Témoin उनमें से si ma nin एक jɔ गवाह yan भी k'a मौका fɔ k'ale वारदात ɲɛ पर ye मौजूद नहीं Kalu था। ye, a bɛ ka maa fa. किसी ने खून से Ɛ, पहले ne के t'o dɔn किस्से maa कहे fala ye o. तो किसी ने खून के बाद की दास्तां सुनाई। Fagaliko kuma fɔra, ne maa ye k'a खून के kɛ. मुकदमे में सबसे कीमती बयान उस गवाह का माना जाता है जिसने अपनी N'i b'a आंखों fɔ से maa ye ko खून kɛ, o k'a होते sɔrɔ हुए i ɲɛ देखा। y'a ye, i ka da la k'a fɔ k'a y'a जब तक kɛ. ऐसा गवाह पेश नहीं किया जाता, Ni ne ye seere तब तक jɔnjɔn मुलजिम ye उस k'a fɔ सजा nin का seere हकदार jɔnjɔn ko नहीं ko हो karisa ye nin सकता kɛ, maa जो bɛ se ka सजा kala turu o मेरे de la. दोस्त मुलजिम के लिए E मांगी। maa ye, ne maa ye, e ko ko maa fala don, ne ma sɔn. मैं अपने फाजिल दोस्त की बात की तायीद करता हूँ। कत्ल के मुकदमे A ko में ko témoin चश्मदीद dɔ bɛ गवाह yen, की बहुत बड़ी कीमत témoin होती है। min ni nafa b'a la, मुझे अफसोस है, इससे o पहले मैं ऐसा témoin कोई गवाह पेश नहीं कर सका, ale bɛna an bɛɛ bɔ लेकिन इस ɲɔgɔn na. वक्त मैं एक ऐसा गवाह पेश कर सकता हूँ। Mɔgɔw tora ka ɲɔgɔn ɲininka, o ye témoin jumɛn ye? ये वो गवाह है A ko k'o जो खून témoin के in, वक्त o वहां seere मौजूद in, था o b'a dɔn ko k'a fɔ ko और Kalu tɛ maa जिसने ɲɛnama खून ye. होते हुए अपनी आंखों से देखा। K'o témoin filɛ, o ye Babi de ye, a kɔrɔkɛ muso, o de ye seere ye tribunal la bi. K'i bɛ se k'i kale nin kan Gita k'a पे fɔ i हाथ tɛ रख के foyi fɔ कसम ni खाइए, tiɲɛ tɛ, जो भी foyi tɛ कहेंगी bɔ e सच da ni कहेंगी, tiɲɛ सच tɛ. के सिवा कुछ A नहीं ko ne कहेंगी। tɛ foyi fɔ मैं सच ni कहूंगी, tiɲɛ tɛ. सच के सिवा कुछ नहीं कहूंगी। क्या आप बता सकती हैं कि Ko मुलजिम से आपका क्या jɛ रिश्ता है? jumɛn bɛ e ni देवर kamalen ni भाभी ɲɔgɔn cɛ, का। n'o ye Kalu ye? A ko ne क्या ये सच है cɛ कि dɔgɔnin आप don. अपने देवर को अपने बेटे से बढ़कर मानती थी? K'a ye komi i b'a fɔ i अब भी den bi, मानती हूँ। sabula a cɛ bi cogo min na. फिर भी आप कह सकती हैं कि आपने खून होते हुए E देखा dan b'a la ko nin bɛ sɔn ka और maa इसे faga करते kɛ हुए wa? देखा। E min b'a dɔn, a ko k'a bɛ sɔn. जी हाँ। A ko k'a ma nin mɛn. मुझे और कोई सवाल नहीं पूछना। Nin y'a yɛrɛ muso jate ye, n'o y'a balima ye, o ko ko maa fala don. A ko ne k'a fɔ वकील ka साहब nin ye मेरी nka ne भाभी tɛ से fɛ कुछ k'an नहीं défense पूछे। tan bilen. जिन Sabula होठों ने ये maa min बयान bɔra ka दिया है kuma, उन o ye होठों ne से yɛrɛ निकली dɔ हुई de ye. आवाज को मैं हमेशा Ne b'a भगवान bila की आवाज pilasi min समझता na, हूँ dan t'a pilasi la. N'o और ko अभी ne ye समझता min ye, ne y'o de ye. हूँ। मेरी भाभी Sabula ने ne ka जिंदगी में diɲɛnatigɛ हमेशा y'ale de सच ta कहा ye, है, ne ni y'ale ta ye, सच के ne सिवा bɛ और fɛn कुछ bɛɛ kɛ नहीं कहा। dugukolo kan, n b'a k'ale de kosɔn. उन्होंने मुझे ये Ale de खून bɛ ne करते don हुए diɲɛ देखा bɛɛ, है n'o ko तो ko ne ye mɔgɔ fagala ye, ne मैंने y'a किया sɔrɔ है ne ये n'o de खून। ka kan. Ne tɛ fɛ mɔgɔ k'an इसके बाद dɛmɛ मैं अपनी ne सफाई में fɛ और कुछ नहीं sariya, करना चाहता। ne ni min ka kan, u k'o da सिर्फ n kan. Iqbal जुर्म करना चाहता हूँ Sabula maa min y'a fɔ, और o मैं ye ne Iqbal yɛrɛ de जुर्म ye. करता हूँ। Ne de ye cɛ in faga. ये खून मैंने किया है, Ne yɛrɛ sɔnna, n ye cɛ in faga. मैंने किया है, मैंने किया ये खून। Aa, commissaire bi yan k'a kɔnɔ, u nana n'a ye kasobonba la. A b'a dɔn k'a fɔ ale ni Kaliya ka ɲɔgɔn sɔrɔ kaso la, Kaliya ma sigi ni mun ye, ko ne bɛ k'e de मैं kɔnɔ yan, n तुम्हारा ही terikɛ. इंतजार कर रहा था कालिया। Ne y'a मैंने dɔn तुम्हें समझाया था, ka affaire कामयाबी के caman to घोड़े dugu पर kɔnɔ. सवार सोने की बनी हुई जिस Ee, सड़क पर n तुम terikɛ, e दौड़ bɛ na रहे yan, हो a वो bɛ laban yan फांसी de के wa. Sariya तख्ते yɛrɛ पे k'a fɔ k'i खत्म kan ka होती faga है। Ko parce que i ye maa फांसी faga. के जिस तख्ते से आप मुझे A ko डरा ne yɛrɛ रहे हैं sɔnna jailer fagali साहब, ma, वो मैंने खुद चुना है। sabula n'i ye maa fa, i b'i मेरी faga. मौत का फैसला तो जज ने सिर्फ लिखा है, A ko mais लेकिन उस फैसले a पे जिसने sɛbɛnna de मोहर k'a fɔ ko लगाई ne है, ka kan ka faga, mais मैं ne अभी ka उसे fagali भगवान ni की n ka तरफ। fagalibaliya, o bɛ Ala de bolo. मैंने तुम्हारी A her ko शर्त Sanise, पूरी की है। i ko n ka taa nkalon तुमने tigɛ जो कहा ko Kaliya ye mɔgɔ मैंने fagala ye. अदालत में कह I दिया। ye n den minɛ, ɲinɛna i अब ka तो n मेरी den di yan. बेटी N ye वापस nkalon कर tigɛ दो। koyi. A अभी तो ko ne सिर्फ t'i फांसी की den di सजा fɔlɔ सुनाई dɛ, गई है। parce que tribunal ko k'a kan ka faga. जब तक N'a Kaliya fagara फांसी के dɔrɔn, n'u तख्ते ko पे ma झूल k'a नहीं fagara जाता, dɔrɔn, n b'i den d'i ma. N मैं tɛ तुम्हारी den बेटी di ni वापस Kaliya नहीं ma कर kan don सकता। juru la. Muso in bɛ kasi. Aa, Kaliya maminɛmuso ko nin ye mun ye? ये क्या है? तुम्हारे Aa, Kallu का ko nin कफन। tɛ Kalu kasange ye sa. Ɛ, e bɛ kule mun na? I m'o de laɲini. और तुम Tribunal क्या ko k'a kan ka don juru la k'a fa. उसने तुम्हें कहाँ से Ko कहाँ a तक yɛrɛ पहुंचा mɔgɔ ko दिया ko maa faala don. E kule k'u तुमने bilen उसे i कहाँ ka से ko कहाँ laɲininen. तक पहुंचा दिया? उसने Mun y'i तुम्हें bila क्या nin na? नहीं दिया था Mun जो de bɛ उसके a ma दुश्मनों min ने k'i तुम्हें ye? दिया है? A ye kasow k'i मैं kama, a पूछने ye आई fɛn हूँ, bɛɛ k'i kama. मौत की मंडी में तुमने कल्लू की Kabini जान kɔrɔkɛ कितने में sara don बेची है? min, a ma sɔn i ka करो ɲɛnafin, a Shalini, ma sɔn i बस ka करो। kungɔ. मैं Munna i पूछ के b'a sara रहूंगी। ni nin ye? सोने की भूख का वो जो कुआं A तुम्हारे ye अंदर juguya है, jumɛn k'i वो la n'o कितना गहरा dogolen है don जो ni सिर्फ maa t'a Kallu की kalama n'i मौत bɛ या taa उसकी sara ni लाश nin से ye? भर सकता है? A ko a ma foyi नहीं kɛ ne नहीं la. Shalini, A ko sagani don. हो सके तो ये Ne seko कफन tɛ. मुझे ही पहना दो और मुझे A जिंदा ko ही a bɛ बिठा दो ɲɛnama जलती jeni. हुई चिता पे। Foyi tɛ a ma min मैं dan kan. इसी सजा A ye की n den minɛ n हकदार na. हूँ। मैं तो Se tɛ इस ne ye. जहां से भी गई Ne ye muso de और ye. उस जहां से भी गई। A ko wa ni n y'a lakali मेरा faamaw Kallu ye काल ko n कोठरी den में de b'a पड़ा है bolo, ko yanni और faamaw ka मेरी s'a ma k'a bɛ बेटी n wolodenni fa, के गले पे अब ko wa a तक b'a faga cogo शानी jumɛn na सेठ k'a की b'a kan छुरी tigɛ de dɛ. धरी हुई है। भाभी ने A जो ko किया वो ayiwa, ठीक किया शालिनी। Babi kɔni ka nin kɛnɛ na, ne y'a dɔn k'a fɔ gansan जानी tɛ. सेठ ने जो कहानी शुरू की वो यहाँ खत्म नहीं होती। Sagani y'an bila ɲɔgɔn na. यहाँ से Ne शुरू kɔrɔkɛ ye baara k'a fɛ. A कहानी m'a का ka पहला wari sɔrɔ. शब्द उसने लिखा है, A ye ne ni Babi bila ɲɔgɔn na. आखिरी लफ्ज Nka ne में। bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ. A ko waati sera dɛ. मुलाकात का वक्त Kuma खत्म हो waati गया। o sera. A ye waati min ta, a dafara. A ye tiɲɛ dɔn k'a fɔ Babi ye min fɔ, a seko kun tɛ ko den minɛlen don. A y'o mɛn. Est ce que ale bɛna sɔn ka to kaso in na? Den minɛlen don, a tɛ se ka fɔ faamaw ye. Ɛ, k'ale ye fɛɛrɛ k'a yɛrɛ ye. Ko ne tɛ se ka मुलाकात mara yan. खत्म हो सकती है, वक्त कभी Ka खत्म n नहीं den हो to सकता। maa juguw bolo, ne tɛ se ka to yan. Aa, u ye jama labɔ a kalama. Kasobon bɛɛ y'a dɔn sa ko kasoladen dɔ murutitɔ don, k'a bɛ fɛ ka kaso tiɲɛ, a jan ka sa. Kalu kariyara k'i ni bi ko munni k'o bɛ maa jugu bolo, n'o ye sahani ye. A komisɛri bɛ yen. Nin den ma nɔgɔya dɛ. Nin maa fila sigilen bɛ ka ɲɔgɔn kɔnɔ a mɛnna. Komisɛri ko k'ale ɲɔgɔn tɛ yen, nin ko k'ale ɲɔgɔn tɛ yen. O ye ɲɔgɔn ye. आज तुमने बड़ी A ko ऊंची Kaliya, छलांग लगाई है ne y'a Kaliya. f'i ye a mɛnna ko ne ma nɔgɔ. Raghubir Singh की जेल से भागने की कोशिश Kasoladenw कई tɛmɛna yan minnu कैदियों ka ने jugu की, ni e ye siɲɛ 10, लेकिन olu ma se ka जितनी nin दूर koko in तुम sago. पहुंच गए हो Ma आज, maa jugu dan ye ne इतनी ka kaso दूर ye. पहले कोई नहीं N ye fɛn पहुंचा। yir'i la bi, i ma sigi ni min ye Kalu. आजादी हर कैदी का A ख्वाब ko ayiwa, kasoladen bɛɛ lajɛlen लेकिन अभी hakilina अभी ye तुम्हारे kaso अंदर suya खून de की koyi. हर बूंद और बार Danba bɛ तुम्हारे k'a fɔ e शरीर का joli रोम bɛɛ bɛ चीखेगा ban और o कहेगा, o liberté Kaliya nɔfɛ, तुमने i ये t'o ख्वाब sɔrɔ देखा abada. तो क्यों देखा? A ko nin fagaliko उसे kelen, sir i b'o से kɛ. पांव तक A ye इतना jɔlɔkɔ लोहा don पहना a दो sen, a कि bolo, उसके a बाद kan, ना तो ये a fan बगावत bɛɛ के लिए सर lajɛlen la. उठा A सके, y'a siri fo ka ना taa fɔ a faga आजादी की waati तरफ sera, कदम a kana बढ़ा se ka सके। wuli cogo si la. आप आपने अब तक जेल A ko की i ye tiɲɛ जंजीरों fɔ, और सलाखों का लोहा i देखा bɛ se ka jailer साहब jɔlɔkɔ don ne fan bɛɛ Kaliya lajɛlen की la, हिम्मत का फौलाद i bɛ नहीं se ka देखा ne siri siri cogo min ka पहना di i दीजिए ye, मुझे सर से पांव तक i bɛ se जंजीरें ka ne minɛ चढ़वा ka ne दीजिए don जमीन से kaso la, लेकर आसमान kaso तक min लोहे hali ne की tɛ se ka दीवारें nɛnɛkili. Kaliya Nka हर kow bɛ दीवार laban फाड़ के Ala दिखा ta la. देगा Ni jailer Ala साहब ko ko ne bɛ bɔ nin na, हर ne bɛ जंजीर bɔ nin na, तोड़कर fɛn min दिखा ka jugu देगा ni nin ye, ne bɛ bɔ a ye. N'i ta mɛn, n ma Ala ta mɛn. O fɔr'u ye cogo min, u y'o jɔlɔkɔ don a sen, a bolo, a kan, ni ka n'a bila k'a kana se k'i firifiri yann'a faga waati cɛ. इसे सर से A पांव hakili bɛ ka तक jigin इतना cɛ in ka kuma लोहा na. पहना दो A ye jɔlɔkɔ कि don उसके a बाद sen ना n'a तो ये bolo n'a बगावत के kanw लिए na sir उठा walasa सके a bɛ se ka to yɔrɔnin ना kelen आजादी की yann'a तरफ faga कदम waati बढ़ा cɛ. सके। से पांव तक इतना K'a ye लोहा jɔlɔkɔ पहना दो don कि उसके बाद ना तो a ये sen n'a बगावत के bolo लिए n'a sir kanw उठा bɛɛ सके lajɛlen la ना walasa a आजादी kana की se k'i तरफ yɛrɛ कदम tila बढ़ा yann'a fa waati cɛ. U kɛn bɛ ka maa bila, o bɛ si k'i jɔ a da la. Ayiwa, komisɛri yɛrɛ a nana a lajɛ parce que a tɛ fɛ ka taa so, a yɛrɛ bɛ si kasobon na bi yanni cɛ faga waati cɛ sɔgɔma, a bɛ si yan nɔ k'a bɛ taa, an bɛɛ bɛ si yan nɔ. Ayiwa, nin kɛra a teri ye, nin bɛ kaso la, a ye nin tila siɲɛ caman. Ayiwa, Kalu a ko ka di kasoden bɛɛ ye, a don o don kaso la, a ka lafiya de bɛ s'u ma, min ka jugu u ma, a b'o tigiw kɛlɛ. U bɛ fɛ k'a yira a la anw ne bɛ ɲɔgɔn fɛ, i ka degun ye an ka degun ye, tɔɔrɔ min b'i kan o kelen de bɛ anw kan, u bɛ fɛ k'o yira a la, hali n'o y'a sɔrɔ nin su in y'i ka su laban ye. कौन किसी को बांध सका, हाँ कौन किसी को Ayiwa, a ko nin ye tiɲɛ ye, सैयाद maa bɛ se ka jɔlɔkɔ don maa sen n'a bolo n'a kan bɛɛ lajɛlen la, nka maa tɛ se ka fiɲɛ mara kaso la dɛ, fiɲɛ mara man di. को उड़ जाना है। कौन किसी को बांध सका, सैयाद तो एक I bɛ se ka koba fɔ ko nka ko koba fana bɛ se ka kɛ ko kɔnɔ mara man di zinzan kɔnɔ, ni zinzan dayɛlɛla ko kɔnɔ bɛ bɔ. उड़ जाना है। Hali bi a bɛ jateminɛ na, a b'a dɔn sɔgɔma ale kan ka fa, a bɛ bɔ cogo o cogo a b'a kɛ. Komisɛri fana ko n na si yan, sabula kamalen ye maa ye, maa min don, maa min n'a ma nɔgɔ. E ni anw bɛ ɲɔgɔn fɛ. अंगड़ाई लेकर के जागी है नौजवानी, Ko maa mana kɛ ko o ko la k'i k'i hakili जागी to है i yɛrɛ la. नौजवानी, सपने नए हैं और जंजीर है पुरानी। पहरेदार फाके से, बरसो राम धड़ाके से, होशियार भाई सब होशियार। Ale bɛ kuma maa min kan, a dan b'a tigi la. रात अंधेरी रुत बरखा और गाफिल सारा K'ale y'a dɔn k'a fɔ ko su ko ye bi. तोड़ के पिंजरा एक ना एक दिन Kɔnɔni bɛ se ka mɛn de, a mɛn o mɛn, don dɔ la a n'a fa. कौन किसी को बांध सका। Anw ye kumabaw caman mɛn nka anw ye kobaw fana ye. दीवाना है तोड़ के पिंजरा एक ना एक दिन अरे पंछी को उड़ जाना है। Awa, cɛ min bɛ k'a garder, a y'i dogo o la k'i dɛn kogo kɛrɛfɛ, k'i dogo o la. Ayiwa, o bila bɛ min na, o dabali banna n'o y'a sɔrɔ cɛ kɛlen tɛ ka kɛ fiɲɛ ye ka bɔ sa. O o ye kaso dayɛlɛ k'a b'a ko lajɛ, a y'o minɛ. A kalikan don k'ale tɛ sigi yan bi. खिड़की से दुखता है झोंका कहीं हवा। A fiɲɛ mara man di kaso kɔnɔ, ayi. हिल जाए दीवारें ऐसा करो धमाका। खिड़की से रुकता है झोंका कहीं हवा। Ayiwa, aw bɛ ɲininkali de kɛ ko kaliya in bɛ ka farin wa? K'a ye komisɛri minɛ, komisɛri sigilen bi yan nka kaliya yɛrɛ bɔra siɲɛ filanan na. बरसो राम धड़ाके से, होशियार भाई सब होशियार। देख के भी ना कोई देखे ऐसा कुछ रंग जमाना है। Anw y'a sɔrɔ ko bi तोड़ के पिंजरा kɔnɔni bɔra a ka ginda kɔnɔ wa fiɲɛ y'u yɛrɛ sɔrɔ. पंछी को उड़ जाना है। कौन किसी को बांध सका, सैयाद तो एक दीवाना है। तोड़ के पिंजरा एक ना एक दिन पंछी को उड़ जाना है। A bɛ ka bɔcogo ɲɛɲini cogo min na n bɛ se ka taa ka sɔrɔ maa ma ye, nka hali ni maramafɛn sɔrɔ, maa ti bɔcogo dɔn. Ninnu ɲɛ bɛ ko la. कह दो शिकारी से फंदा लगा के देखे। कह दो Ayiwa, dankɔrɔba sigilen bi yan ko fo ka dugu फंदा jɛ, ne tɛ लगा taa के so. देखे। अब जिसमें हिम्मत हो रस्ते Ko में jeli ye आके cɛ yɛrɛ ye. देखे। निकला शेर हाके से, बरसो राम धड़ाके से, जाने वाले Fanfɛla sɔrɔ a bɛ fɛ ka kasobon in kogo ta, kasobon in dun. Aa, cɛ sɔmina, cɛ sɔmina tulujuru min ɲɛ bɛ ka kasobon yɛrɛ camancɛ cɛ tigɛ, kaliya ye ji o de la walasa ale bɛ bɔ kɛnɛmana na. Nka a ma a tɛ a tɛ ɲinɛ a kɔ. N b'a f'i ye, bi ta in ma nɔgɔya. Kuranfiliw jiginna ha, maa bɛ k'a kɔnɔ. A terikɛ sira k'i jɔ kasobon kɔfɛ k'a kɔnɔ. Ala n'u dan b'a la ko cɛ min bɛ yen, a tɛ to yen. Komisɛri ko ko ne na faga sɔgɔma wa, ne yɛrɛ tɛ si ye. Jɔrɔkɔw donna sen ni bolo ni kanw na. Komisɛri kɔni a b'u nɔfɛ cogo bɛɛ lajɛlen la. A ye sira fara k'a jɔ, a ka ca la, o n'a tɛmɛ. O tɛmɛna ka komisɛri ma taa, a sɔmi ka bon. A ma nɔgɔn, fɛn min y'u ka mobili bonya ye, o sira. Ɛ, a ko ko Kalu, i yɛrɛ ta, boli. भाग कलू, भाग भाग. साथ बड़ा जुल्म Ne maa min bɔ ni kisɛ ye, a tigi donna yan, hali n'a su don, ne b'a su ta ka taa n'a ye. तुम्हारे साथ पूरी हमदर्दी है. Aa, ko ne और segin man मुझे di तुमसे kaso in na हमदर्दी dɛ. है जेलर साहब. Ko wagati de bɛ e ni ne वक्त ni की ɲɔgɔn cɛ. बिसात पे किस्मत ने जो मोहरे Jaa, n bɛ बिछाए fɛ an थे ka jailer ɲɔgɔn साहब, lamɛn. उनका रुख पलट गया है. N'an और ye ɲɔgɔn आपने एक lamɛn, कदम भी मेरा पीछा किया है o bɛ sɔn तो ka इसके fisaya. अंदर जितना लोहा है आपके अंदर कर दूंगा. मैं A इस ko ne bɛ revolver min से f'i ye, ne ye निकला हुआ kasobon सारा ɲɛmaa ye, लोहा निकल जाऊंगा, nka ne ye लेकिन cɛ अपनी जगह jɔlen से ye, नहीं हटूंगा. marifa tɛ ne lasiran. तुम Ne मेरी fɛ i jail ka से segin, भागे हुए ne ka कैदी हो devoir de don k'i और minɛ मेरा ka फर्ज है segin कि n'i मैं ye ka तुम्हें taa गिरफ्तार kaso la. करूं और उसी I tɛ जगह se ka वापस tila ne पहुंचा na. दूं जहां से कि तुम भाग कर आए हो. जिस A ko तरह k'i ka आप baara अपने don, फर्ज tiɲɛ से don, मजबूर हैं जेलर nka साहब, ne bɛ fɛ i ka ɲɛ n ma. उसी तरह मैं भी अपने Aa, cɛ in, a ka kegun. A ko ne y'o de f'i ye, मोहरों का Kalu, रुख एक बार फिर पलट गया कालिया. a bɛ laban ne अब ta la, तुमने एक कदम भी i आगे tɛ se ka tila बढ़ाया ne na. An bɛ taa, i तो bɛ don इसके kaso in अंदर kɔnɔ. जितना लोहा है तुम्हारे अंदर गाड़ दूंगा. तू आतिश A ko दोजख marifa से in tɛna डराता है lasira, जिन्हें nka n bɛ fɛ i ka bɔ ko dɔw वो kalama, आग i को tɛ पी min जाते हैं kalama. पानी करके. N'a y'i diya, n faga. चला दीजिए गोली. Ne fagali, a tɛ foyi आप ɲɛ तो n ye. खून की एक लकीर का पीछा करते हुए यहाँ आए थे. मुझे आज अगर अपने खून Nka i की tɛ नहर min में kalama, तैर n'i के bɛ भी fɛ, जाना n bɛ पड़े fɛ i तो k'o भी dɔn. जाके दिखा दूंगा, क्योंकि आप तो अपनी वर्दी और Ne medals के n'i लिए ye n to yen, ne ka taa n और मैं denmuso बचाने kisi, जा रहा हूँ एक ne नन्ही सी ne ye जान. cɛ ye, n da mɛn n dalakan na, मेरी ne bɛ जान से segin ka भी taa n yɛrɛ ज्यादा d'i ma. कीमती है. Denmuso. नन्ही सी जान? A ko a kɔrɔkɛ हाँ, den, इनकी भाभी की a बेटी, minɛlen don जिसकी walasa जान बचाने के लिए भाभी ने kɔrɔkɛ खून का muso in झूठा taara इल्जाम nkalon अपने tigɛ देवर पर tribunal थोप la, दिया a bɛ fɛ ka taa den और देवर kisi. ने उसे कबूल कर लिया. A ko o min अगर ये bɔtɔ filɛ कहानी ka भी f'i ye, o आपको tɛ झूठी nkalon ye. लगती है Ni n sera ka denmuso तो in आपको जो kisi, करना ne कर tɛ n yɛrɛ ni fɛ bilen, n bɛ n yɛrɛ मैं d'i जा ma. रहा हूँ. N to yen, n ka taa denni kisi. Kaliya, i jɔ. रुक जाओ कालिया. E ti cɛ ye ka tɛmɛ ne kan o. तुमने अगर किसी I शेर bɛ ka का min दूध fɔ, n'o पिया ye है tiɲɛ ye, ne bɛ तो t'i मैंने भी bila किसी k'i भेड़ का दूध dɛmɛ नहीं पिया. walasa ka denmuso kisi. उस E dɔrɔn नन्ही सी den tɛ, जान का an bɛɛ जिक्र den करके don. तुमने मेरे दिल का वो तार छेड़ दिया है जो कह रहा है E ye Ranveer min ye, ne Singh, y'o ɲɔgɔn de ye. आज तुम वो जुआ खेल दो N b'i dɛmɛ, n bɛ तुमने far'i पहले kan. कभी नहीं खेला. जहां तुम जा रहे हो N Kaliya, bɛ far'i kan, an bɛ taa ka taa मैं den वहां kisi. तुम्हारे साथ चलूंगा. ये समझ लो, पहले तुम्हारे दो हाथ An bɛɛ थे, kɛra kelen ye. अब E bolo fila चार dɔrɔn na हाथ. kɛlɛ kɛ, an kɛra bolo naani ye. U farala ɲɔgɔn kan ka na sanni tɛgɛyɔrɔ la. Kɔrɔkɛ muso in maralen bɛ yɔrɔ min, a n'a denmuso, ko yanni Kalu ka fagali waati cɛ, a तुम्हारा ko बाप Sahani Shani bɛ कहाँ min? है? N'i ma i ka patɔrɔn yɔrɔ fɔ, बताओ n bɛ वरना marifa गोली ci. चल गई तो सारा अता पता पूछ कर वापस आ जाएगी. बताओ. O min minɛna, o nana n'u ye ka na patɔrɔn min sɔrɔ yɔrɔ min na, ka na yen yira u la. O ye dayɛlɛ, parce que a ɲɛ bɛ maa min na mobili kɔnɔ, a b'a dɔn o y'u dɔ ye. Yan bɛɛ ye Sahani ka yɔrɔw ye, kɛmɛ ka muso ni den mara yɔrɔ min. Aa, u nana Sahani nɔfɛ, Kalu y'a minɛ. Ko Sani se. उड़ो शानी सेठ. N bɛ fɛ i ka n den di yan. I tilen ni n ye fo den bɛ yɔrɔ min na. Fo den bɛ yɔrɔ min. Sani maa fɛɛrɛtigi don, i b'i hakili to a fɛ. A fɛɛrɛ ka bon. Mare ka ca. I bɛ nin fɛn fɛn nin si tɛ sahali ye. Ayiwa, kisɛ banna. तुमने A ko जितनी ayiwa, i आतिशबाजी y'i ka कर ली थी marifatikɛ Kaliya, bɛɛ lajɛlen latiɲɛ fu la ten. जहां तुम इस वक्त खड़े हो A ko nka वहां e मौत ni ne की bɛna बिसात suɲɛ बिछी kɛ. हुई है. A ko n'o y'a sɔrɔ i ye बिछाइए तो cɛ मौत के yɛrɛ ye, बच्चे. ne bɛna dɔn sa. दम है तो सामने आओ. अब पहली चाल चलो अपनी. A ko nin ye jouer खेल तो daminɛ ye. बाद में शुरू होगा, पहले Ja, i ये b'i तो yɛrɛ देख kɔlɔsi लो parce que jouer min don, a ma nɔgɔn. बाजी पे दाव क्या लगा I है bɛ fɛ तुम्हारा. ka minnu ye, o filɛ nin ye. I den filɛ. I y'a ye, so bɛ ka magɛrɛ ɲɔgɔn na. A b'a ba wele, a bɛ bɛnkɛ wele. A ko i yɛrɛ तुमने अकल kɔlɔsi, की i बात की jija k'i Kaliya, hakili jagabɔ kalu. जो वापस सफेद खाने पे आ गए. N'i ma se i sen dayɔrɔ la, नहीं तो i b'i Munni den आटे की faga. तरह पिस के रह गई होती. अब एक नजर Yanfɛla उसे भी lajɛ, देख लो. babi bɛ yen, n'o ye kɔrɔkɛ muso ye. A ko ka ye, a ko yen yen ta ka teli खबरदार kojugu, i Kaliya, kɔlɔsi. कदम N'i y'i आगे मत sen da ye बढ़ाना. dɔrɔn, u bɛ taa n'a ye. इस पूरी बिसात पर सिर्फ वो सफेद खाना जिंदगी का है, An bɛ ɲɔgɔn na, nka n b'a ɲɛf'i ye. बाकी सारे खाने मौत के हैं. E munumununen don ni saya भूल कर dɔrɔn भी de अगर ye yan. तुम्हारा पाँव N'i b'i उस i लाल den ka खाने में पड़ ɲɛnamaya गया, fɛ, n'i bɛ munni ka तुम्हारी ɲɛnamaya मुन्नी fɛ. नहीं बचेगी. और अगर इस हरे खाने में पड़ गया, Dɔ bɛ yen, o तुम्हारी b'i भाभी kɔrɔkɛ नहीं muso ni kɛnɛ karaba, dɔ bɛ yen, वो सिर्फ एक शर्त पर जिंदा o रहेंगे, bɛ denmuso अगर ni kɛnɛ तुम karaba. उस सफेद खाने Bilenman में bɛ yen, रहो. jɛman bɛ yen. इस खेल Nka का एक और ɛrɛgili कायदा dɔw भी b'a सुन la, लो. ne de b'a इसमें ɲɛf'i सारी ye. चालें I bɛ to मैं yen nɔ la, चलूंगा bugɔli और min ka तुम di n ye, n b'a da i kan. N'i एक bɔra चाल i भी nɔ नहीं चल la, सकोगे. ni i आज den ma sa, i kɔrɔkɛ muso bɛ sa. मैं तुम्हें दिखाऊंगा कि ये N bɛna हाथ n किस bolo लोहे का fila in बना है barika yir'i la. जिसे तुम काटना चाहते थे. A ye marifa jɔ a la ka na to ka don a la. N'a bɔra a nɔ la, n'a kɔrɔkɛ muso ma sa, a den bɛ sa. मगर तुमने Bon, min ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye, अगर हाथ उठाने की कोशिश ne की b'i ci. तो N'i ये y'i bolo कटी हुई kɔrɔta n kama बंदूकें k'i तुम b'i ta में इतना sara, छेद nin कर dɔ देंगी nin nin dɔ la kelen bɛ yen, a b'i कि kɔrɔkɛ तुम muso गिन भी faga. नहीं सकोगे. I bɛ nin bolo in kun wa? ये पहला सैंपल I ye n ka उस izini चोरी jeni के लिए ka है taa जो तुमने wari मेरे suɲɛ घर n ka में so की, k'i bɛ t'i इसलिए kɔrɔkɛ ka जरा opération नम kɛ. था. Nin tɛgɛ filanan in, ये दूसरा i sample taara ka taa ne ka izini उस na आग ka के taa लिए है जो tasuma तुमने bila मेरे la k'an कारखाने में mago ta लगाई, ka n bolo nafolo इसलिए bɛɛ lajɛlen जरा tiɲɛ. सख्त था. I kɔlɔsi. Ko n bɛna min f'i ye, और ये i ye ne ka jamaw suɲɛ, उस i ye n ka अनमोल sanu हीरे के लिए suɲɛ, था i y'i yɛrɛ kɛ waritigi ye जो ne ka तुम्हारी wari la, जिंदगी की i ye n सबसे बड़ी suɲɛ. जीत थी और मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी हार. Bilenman, o bɛɛ bɛn denmisɛnnin ma, i b'i yɛrɛ kɔlɔsi. Vitre datugulen don. और ये सुनहरी घूसे उस सोने के लिए थे A ko i ye n ka जो sanu docks ta, पे उतरा तो था मेरे i ye लिए, jamaw ta, i ye ko bɛɛ लेकिन kɛ, n ma पहुंच se गया k'i sɔrɔ. तुम्हारे गोदाम. Aa, ko k'a bɛna na i ye अभी cɛ से ye koyi. लड़खड़ाने लगे बरखुरदार. Ne dun fɛ, an अभी m'a तो मुझे daminɛ बहुत fɔlɔ, से हिसाब e b'i चुकता ni ka करने dɛsɛ. हैं. A ko n bɛ और fɛ i साहब k'an अगर faga मेरी Sani मौत से se, चुकता हो तो चुका लो mais शानी सेठ, n bɛ fɛ i ka den मगर fitinin bila, i मासूमों को k'a छोड़ ba दो. bila. इन मासूमों को छोड़ दूं और खुद मैं फांसी के A ko ne तख्ते tɛ पे se k'o चढ़ kɛ. जाऊं? नहीं कालिया Ne नहीं, kunkolo bɛ n kan da la, मैं इतना ne tɛ ninnu बेवकूफ bila. नहीं हूं. मौत के बाजार में Ne y'a अपनी dɔn जान dɔ की ni कीमत ka fisa dɔ ye ne bolo, ne t'i हर faga. दूसरे की जान से ज्यादा होती है। तुम्हारे जैसे A ko ne कमीनों t'a को dɔn k'a प्यारी fɔ होती e होगी bɛ अपनी जान। nafa dɔn ɲɛnamaya मेरे la, पास अगर sinon i bɛ हजार ka min जाने भी kɛ i होती t'a ना, kɛ. N bɛ fɛ i ka तो मैं उसे denmisɛn ninnu bila भाभी i ka के ne पाँव और minɛ. Munni के सर पे वार देता। A ko ne y'a dɔn i b'u fɛ. मैं तुम्हारे प्यार की कदर करता हूँ, O de kama i b'i ni di u kama. इसीलिए तो तुम्हारी जान भी ले रहा हूँ मैं। Nka n Aahista b'i faga dɔɔni dɔɔni. Aahista. N bɛ kelen faga i ka maaw la komi i ni b'u fɛ. I bɛ n'i yɛrɛ di, i bɛ dɔ bɛ i ka maaw. Ne hakili la nin de ka fisa a fila ye. Aa, a ye den ta bɔ a la. K'a ye den minɛ a la. Stop firing. A ko k'ale ye baaraba de kɛ yan. शाबाश कालिया। Den, i y'a kisi. Munni को तो तुमने बचा लिया, अब Nka min ye Babi ye, n'o अपनी ye भाभी kɔrɔkɛ की muso जिंदगी ye, का डूबता हुआ ɔ सूरज a fagatɔ la yen fɛ. तुम अपनी आंखों से A den b'a ba wele. A commissaire nana ani min nana ɲɔgɔn fɛ. A ko ne yɛrɛ ye cɛ ye, n b'i dɛmɛ Kalu. Hands up. A fɔ a f'i ka अपने maaw ye u आदमी ka से marifa कहो कि bila. बंदूकें फेंक दें। Kalu, a taara Babi fana labɔ. Kallu. Ka ko a ɲɛna. बस A ko मेरे ka लिए अब baara एक ही tɔ ye काम min बाकी ye, n रह bɛ n'o गया है ɲɛf'i ye. कि तुम्हें हथकड़ी पहनाऊं और वहां पहुंचा दूं Ne bɛ taa ni e जहां ye तुम kaso la अपने parce que जुर्म ni के ye लिए ne इस ka kan. बेगुनाह को फांसी लगवाने वाले थे। Aa, a ko k'a ma ban fɔlɔ dɛ, maa wɛrɛ b'an bolo. N'i नहीं m'an तो ka यहाँ patɔrɔn पर bila, एक an bɛ nin जान चली npogotigi in जाएगी। faa. शाबाश खड़क सिंह, K'a ye baara ɲuman तुमने इस kɛ. कहानी को फिर एक नया मोड़ दे Nin दिया। ɲɛna, a ye marifaw ta. A ye nin maa fila siri dɛ. बांध दो इन लोगों को। Mummy, mummy, mummy. A आपको ko याद है जेलर साहब, ya i hakili bɛ ne na, a bɛ आज से san 20 20 बरस bɔ, पहले ne ye kaso kɛ आपका e ka एक kaso कैदी la. आपकी बेटी को Mɛ n bɛ kaso suɲɛ don min, आप ही के घर से n उठा ye के ले denni गया था। fitinin dɔ suɲɛ ka boli n'a ye. Den kun ye san 3 de ye. जरा गौर से देखिए मेरी तरफ Nka jailer n y'a साहब, dɔn i filila a ma. वो कैदी A आपके mɛnna सामने dɛ, खड़ा o है। kun y'i den de ye. Ɛ, ko Jasuwan don? A ko ne don. Jaswant? N ye n tɔgɔ bɛɛ falen. Jailer साहब, क्या A ko आप a जानना don नहीं ni bi चाहेंगे cɛ, कि den आपकी kun ka di i ye, i प्यारी n'i नन्ही den Munni in ɲɛna बेटी bilen. कहाँ? A ko कहाँ den है filɛ मेरी nin ye. बेटी? A den, o de filɛ. यही। A ko ne fa filɛ. पिताजी। रानी, A ninnu ye ɲɔgɔn dɔn yan. मेरी रानी बेटिया, रानी, मेरी बेटिया, रानी। पिताजी। Ko ne wasara bi, ne ye n den ye. आज मैं कितना खुश Ah हूँ। मुझे A ko malangolo. A ko waati sera मुलाकात का ɲɔgɔn वक्त dɔn, a ye ɲɔgɔn dɔn. A ko ko tɛ se ka kuntagala janya koyi. ऐसी एक मुलाकात San 20 आज से 20 बरस ne पहले bɛ e ka kaso la. एक कैदी E और yɛrɛ उसकी bugɔli बीवी dara के ne बीच kan हो ye. रही थी। तब Mun आपका de हंटर bɛ yen चला min ma था kɛ ne la, और gɛn आपकी da min आवाज ɲɛna, आई ne थी, t'a da dɔn. Ni n ko n मुलाकात b'a का bɛɛ वक्त sara खत्म हो bi, गया a ka gɛlɛn. मगर आपका Tɔɔrɔ हंटर bɛɛ चमकता dara ne नहीं kan i था, ka kaso la e fɛ. आग का था। इतने बरस बीत गए लेकिन आज A तक jolifɔw bɛ n fari मेरी fan पीठ tan पर ni naani दर्द bɛɛ के lajɛlen अंगारे la. दहकते हैं। Ala de ye bi kɛ. आज वो अंगारे ठंडे हो जाएंगे Nka जब bi, मेरा हंटर busan in bɛ ne de bolo, e आपकी sirilen मोटी don. खाल नहीं Nka a उधेड़ेगा, don, a kun bɛ e de bolo. आपकी बेटी की फूल जैसी नाजुक खाल को धून के रख देगा। A ko ko e e e e ka adamaden, e ka jugu bagan ye. Ah, nin ye Kalu teriw ye ani minnu bɛ affaire kɛ, u bɛɛ nana a dɛmɛ. A ye min fɔ nin, aa, a kɛra baara ye Sahani bolo. A bɔ bɛ gɛlɛya nin ko in na. A ko ayiwa, तुम्हें sisan जितनी sa, चालें चलनी थी चल चुके शानी e ni सेठ। Ne de don sa. अब मेरी I y'i ka waati kɛ, a tɔ ye ne ta ye. जुर्म की शतरंज A ko n तुम्ही bɛna मुझे n ta सिखाई f'i ye, है i y'i शानी taw fɔ सेठ। ne ye. मैं तो एक मामूली प्यादा था जो Sisan सिर्फ ni jouer एक daminɛna ne घर fɛ. चलता था और मार खा जाता था। तुम्ही ने मुझे Ah, वजीर e बनाया e e patron जिसकी ba पहुंच de, चारों se तरफ bɛɛ होती b'i है, ye, मार nka भी bi जिसकी se bɛ चारों ne de तरफ ye. होती है, जैसे ये मार। Ko nin fɔlɔ fɔlɔ ये fɔlɔ, i पहली ye मार wari और min पांच ɲini सौ i fɛ रुपयों के लिए ko n bɛ taa n kɔrɔkɛ जो तुमने k'o एक furakɛ, तवाइफ को दे i y'o दी थी wari ta मुझे नहीं। k'o di muso ma, muso min nana dɔrɔn ka n'i lanisɔndiya. Ne kɔrɔkɛ और ka ये sa मेरे भाई की मौत o gɛlɛya kɔnɔna na. जिसने मुझे सिखाया कि इस दुनिया में Ne tɛ इंसानियत से adamaden ye. बढ़कर और कोई चीज नहीं। और ये उस Nin इंसान bɛɛ की lajɛlen मौत के kɔfɛ, लिए जो कभी मैं था, कल्लू, i ye ɲani ni tɔɔrɔ एक min सीधा da साधा ne आदमी kɔrɔkɛ ka du kan, जिसे n'o ye ne ka तुमने du ye. अपने जैसा बना दिया, एक शैतान। तुम्हारी A bɛɛ bɛ सबसे sa i la आसान मौत dɔɔni तो यही dɔɔni, होगी f'i k'a dɔn k'a fɔ कि मैं n bɛ तुम्हें n एक b'i ही faga झटके में dɔɔni खत्म कर दूं, dɔɔni. मगर मैं ऐसा नहीं करूंगा। मैं जान लूंगा जरूर, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता। A ko wuli wuli. उठ उठ उठ। Aa, मैं तुम्हें faamaw nana गिरफ्तार minɛ करता हूँ शानी ko n bɛ taa n'i ye और अब kaso तुम्हें jugu वहां la. लेके चलता हूँ जहाँ तुम्हारी असली जगह है। A ko kana taa n'a ye kaso wɛrɛ la, i bɛ taa रास्ते n'a ye में ne ka हर kaso कदम la. पर दुआ मांगना तो यही N'a दुआ sera मांगना, Arambir Singh तुम ka jail में kaso la, जाओ a ma min ye, n मगर b'o de yira la Raghubir se. Singh की Ee, jail में aa, न जाओ। Sani, a fɛɛrɛ ka bon. IGP साहब, Ɛɛ, ko ka fɛɛrɛ kɛ ka ale आप bɛ se मुझे ka लेके bɔ cogo जाएंगे min, बाहर। ale b'i yɛrɛ ta cogo min. चलिए चलिए। O yɛrɛ ka fɛn labɛnnen ko kɔlɔnjugu yiri. Ko maa bɛ to i dɔnko la. Aa, a ko ne denmuso filɛ, n dan b'i बेटी, la kasoladen. आज मैं अपना कैदी तुम्हारे हवाले कर रहा हूँ, Ɛɛ, लेकिन इसे n b'a बहुत d'i ma. जकड़ के पकड़ के रखना। कैद से भाग जाने की इसकी पुरानी आदत है। A ko ne fɛ k'e ɲininka, एक ne fɛ k'e ɲininka kuma बात min dɔ de आपसे la. पूछनी थी नए E jailer delila साहब। ka Muktar Singh tɔgɔ mɛn wa? A ko ne ma Mukhtar Singh deli का k'a नाम mɛn. सुना है आपने? नहीं। A ko i अरे b'a फिर dɔn क्या Muktar सुना Singh ye आपने? mɔgɔ min ye? Mukhtar Singh वो आदमी A है tɔgɔ bɛ diɲɛ जिसके bɛɛ da, नाम से सारी Muktar दुनिया Singh. जब से तुमको Ayiwa, nin ye देखा Kaliya de ye, जीते हैं Amitabh मरते Bachchan ka हैं। Kaliya, जब से तुमको sinima min n'a देखा kɛra 1980. जीते हैं मरते Kaliya, हैं। a ye sangaba de तुम di ही कुछ acteur ma, ni o ye बतलाओ jɔn ye n'a इसको wolola क्या कहते हैं। 1942? Hali bi an ni a balimakɛ ni a denkɛ don, Baba Kamara, Radio Kayira. Ayiwa, n'i y'a ye an sera yan bi, baasi tɛ. An bɛ ekɔliso min na ni lycée don, a tɔgɔ de ko Jimɛ Daw. Bon, Jimɛ Daw, n'i ye jateminɛ kɛ nin waati in na, i b'a ye k'a fɔ a tɔgɔ bɛ bɛɛ lajɛlen da k'a fɔ denmisɛn denmisɛn n'a bɔra nin ekɔliso in na, n'a bɔra nin lycée in na, ani niveau de bɛ bɔ. O b'a yira k'a fɔ anw bɛ don min na i ko bi, ami ami n'o bɛ denbaw la, ami ami n'o bɛ denfaw la, o bɛɛ lajɛlen de ye denmisɛnninw ka ɲɛtaako ɲuman ye. N'a ma ye sa k'a fɔ k'o ɲɛtaako ɲuman k'o bɛ sɔrɔ Jimɛ Daw la, anw wulila ka se yan. U ka gundo ye fɛn jumɛn ye? U kɛn bɛ ka fɛn jumɛn sigi sen kan walasa denmisɛnw bɛ niveau sɔrɔ nin na? Mansa minnu fana bɛ yen n'olu tɛ Jimɛ Daw dɔn, walasa u bɛ se k'a dɔn ka se k'u denw bila ka na yan, anw wulila ka se u ka ɲɛmaaw ma walasa gundo min b'u bolo, u bɛ se k'a d'an ma. Ayiwa, o de y'an se yan. Ayiwa, kɔrɔfɔ tɛ nin ye. Nali diyara n ye kojugu. N b'aw fo dan tɛ foli min na. Kosɛbɛ. Mais sani ne ka kuma ta, Awɔ. n bɛ kuma di ekɔli tigi yɛrɛ ma. Awɔ. Min b'a bolo, a b'a fɔ. Awɔ. O la an bɛ se k'a ka kuma dafa. Ne tɔgɔ Gawusu Jaabi. Bon, an ye ekɔliso tɔgɔ da an ba la. Kosɛbɛ. Min Dawu. Awɔ. Bon, ni y'a hakilila min y'an bila ekɔli dayɛlɛ la. Awɔ. Faso kɔnɔna na, bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don faso kɔnɔna na. Kosɛbɛ. Bon, anw y'a ye an jɔyɔrɔ ye min ye faso kɔnɔna na. An ka se ka kalanyɔrɔ dɔ dayɛlɛ. Min bɛ se ka mɔgɔw dɔ fara mɔgɔw ka dɔnniya kan. Merci beaucoup. Cogo min na, fɛn min ye Jimɛ Dawu a ekɔlisotigi yɛrɛ, an n'a bɔra ka kuma sisan, ni o ye Gawusu Jaabi ye. Tiɲɛ na, hakilina min y'o bila ko in bɛɛ lajɛlen na, a ye a bɛɛ lajɛlen fɔ. Nka ko fɛn min ye ekɔliso in ka ɲɛtaa ye, min y'a to k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ka ekɔliso in fɔ, ale y'a sɔrɔ o sɔrɔla maa min fɛ, o de ye ale yɛrɛ a kɛn bɛ ka min bila ko bɛɛ lajɛlen na. Nka o fana o bi yan, donc an bɛna kuma tɛ a fana na, a bɛna a tɔgɔ n'a jamu fɔ. Ayi, n'a ma ye sa k'a fɔ ekɔliso in bonya bonya d'an ma ka bi, tɔgɔ tɔgɔ d'an ma ka bi, Gawusu y'a jira k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen y'ale de ye. Donc a y'o gundo in bɔ yɔrɔ min, a y'o ko in sɔrɔ yɔrɔ min, a y'o o kabako ko in bila yɔrɔ min, an bɛ fɛ a k'o fɔ limanaw bɛɛ lajɛlen ka se k'o fana mɛn. Ne tɔgɔ ko Cheikh Amala Sissoko. Ne de ye ekɔliso proviseur ye. Promoteur a y'a danaya ta k'a dan kan ka ekɔliso to n bolo, n ka se ka baara k'a la, pour que a y'a dabɔ ni ŋaniya min ye, ni faso dɛmɛ min ye, pour que kalan ka se ka k'a kɔnɔ, fasoden ɲumanw ka se ka bɔ a kɔnɔ. O de kama an bɛ ne a ye ne ta. Wa a ye n ta, Ala barika la, an ye ekɔli in dayɛlɛ, a ka ca ni an b'a san sabanan na. Ekɔli dun dayɛlɛ, jardin d'enfant b'a la fo lycée. Donc lycée dɔrɔn tɛ dɛ, jardin b'a la, premier cycle b'a la, second cycle b'a la, fo lycée. Ala barika la, depuis k'an ye baara daminɛ, a y'a fɔ cogo min na, a y'a to n bolo, n ye mɛtiriw ta, ekɔliden kanu bɛ minnu na, n ye mɛtiriw ta, ekɔli minnu bɛ se, minnu yɛrɛ ye ekɔli karamɔgɔw ye, ekɔli karamɔgɔ jɔnjɔnw ye, pour que o de an ka dalu y'o ye. Parce que kalan, n'i ko kalan, il faut que i ka mɛtiri ɲɛnamaw ta fɔlɔ. Mɛtiri ɲɛnamaw taara an fɛ yen, wari u bɛ sara wari la min tɛ sara yɔrɔ caman. Donc u k'u cɛsiri o la kosɛbɛ. Ekɔlidenw fana ta, parce que ekɔli kalan suguya ka ca. Han, ka tubabu kalan, u ka se ka sini baara ɲɛtaa sɔrɔ cogo min na. Et puis ni ladamu fana ye kalan ye, mais ni ladamu tɛ yɔrɔ o yɔrɔ, kalan tɛ se ka kɛ yen. Donc o y'o fara, an y'o fara ɲɔgɔn kan k'a yira denmisɛnninw na, n'u b'a fɛ ka taa ɲɛ, u ka ladamu fɔlɔ. N'u ladamu na, mɛtiriw bɛ min k'u kun, u b'a faamuya, sini u bɛ se ka jɔ faso kunko caman na. Voilà, an b'o baara de la. Yɔrɔ caman, denmisɛnnin caman bɛ na san o san, denmisɛnnin caman bɛ na, u bɛ na yan nɔ, u nana ni ŋaniya min ye fana, u b'o sɔrɔ. Parce que DEF la, an ka passants ka ca, bac fana n'an ka passants ka ca. Ni Ala sɔnna, nin fanga in, an t'a bila fewu. Fɛn o fɛn an bɛ se k'a kɛ pour que kalan bɛ se ka yiriwa Maliba kɔnɔ, an b'a kɛ ni Ala n'a kira sɔnna. N'i y'a mɛn den nafa, anw y'a sɔrɔ k'a fɔ ko ladamu don. N'a ma ye sa k'a fɔ ko ladamu k'o fana bɛ sɔrɔ Jimɛ Dawu la, anw y'a sɔrɔ o ye belebeleba ye. Ayiwa, o kɔni kɛra wasa ye anw bolo. Nka ɲininkali dɔ bɛ an bolo, n'o kɛn bɛ k'an dabali ban, parce que a fɔra k'a fɔ ko jardin bɛ yan, premier cycle bɛ yan, second cycle bɛ yan, fo ka taa se lycée ma. N'a ma ye sa k'a fɔ Jimɛ Dawu a kɛn bɛ k'i jɔ ni jɔyɔrɔba in na faso kɔnɔ, anw bɛ fɛ k'a dɔn o tuma na sa, fɛn min ye université ko ye, u ma hakilina sɔrɔ olu la walasa o fana ka se ka dayɛlɛ, parce que dɔw fana bɛ yen, olu b'o niveau de la. Bon, ya comme an ye université fila bolo yan nɔ, an ye yan jɔ, yan ye université de ye. Bon, n'Ala sɔnna, bientôt, san wɛrɛ, n'Ala na kira sɔnna, san wɛrɛ kalan bɛ se ka k'a kɔnɔ. N'a daminɛ de sisan, bon, an bɛna bidon kɛ peut-être plus tard 2000, inchallah, n'Ala sɔnna.